المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته foli ani wale ɲuman dɔ ni waati na an b'o ta ko o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni y'an ye Bamakɔ Yirimadio commune 6 kɔnɔ stade 26 mars kɔnɔ ka bɛn bi août kalo tile 24 ma san 2026 an fana karamɔgɔ Seid Cherif Ousmane Madane Haidara ale ka ni mawludu kɛnɛ sanumanba in kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kɛnɛ sanuman min filɛ nin a bɛ labɛn san o san Jamiatul Ançars International Fadi fɛ ala sɔnna ma Fadi ɲɛmɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se jamana wɛrɛ minnu ye kɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko san o san mawludu caman b'a kɛ u ka yɔrɔ la ka na bɛn ni denkuli ni fɛnw ye nka u n'a ta o ta ala barika la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la kɛnɛ bɛ cogoya minnu na ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɔnɔli kɛ maa min na o de ye an fana karamɔgɔ Seid Cherif Ousmane Madane Haidara an bɛ dugawu kɛ sini kɛnɛ ala k'a di mawludu ɲina ala sɔnna ma ayiwa a sigilen bɛ thème min ka fɛn dogolen tɛ n'i y'a lajɛ thème min taara a bɛ bɔ fɛn min kɔnɔ o de ye kuranɛ aya min bɛ yen n'a bɛ fɔ k'a fɔ an ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an kana fara fara o baara min kɛra an karamɔgɔ fɛ le 20 juin tɛmɛnen ala sɔnna ma groupement mɔgɔw fana ye o hakilina ɲini o kumakan de ta ka baara kɛ n'a ye ala sɔnna ma an b'a ɲini ala fɛ laɲini fɛn o fɛn ni cɛkɔrɔba y'a ɲini maaw bɛnni na silamɛya bɛnni na silamɛya wasali la ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ni an ye mawludu kɛnɛ kan nɔrɔ kɛnɛ kan alakiraba kɛnɛ kan alakiraba mɔden sanuma o bɛna wajulu kɛ kɛnɛ min kan o de ye nin ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲina an nisɔndiyalen de kosɛbɛ sabula mawludu a ye sponsor officiel o bɛ aw ka te duman bolo n'o ye temira ye temira aw yɛrɛ b'a dɔn te min de don n y'a fɔ aw ye ka tɛmɛ wulada in na te duman de don te min de don a bɛ min Mali kɔnɔ ani an ka Mali climat bɛ taa te min de don fana ani an ka kɛnɛya bɛ taa te min de don an mago bɛ farifoni min na n'i y'a min i b'o sɔrɔ i kɛra karamɔgɔ ye o i kɛra kalanden ye o i kɛra fɛn o fɛn ye n'i ye temira sɔrɔ ka dɔɔni min a la o y'i lafiyalen an bɛ temira mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn k'an ka direction mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn o la ne ni n balimakɛ ni karamɔgɔkɛ n'o ye Alhaji Musa Fɔnba ni ala sɔnna ma an de bɛna baara in bɛɛ lajɛlen nun don aw bolo ni ala ka jɛ yan'o cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka maaba minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye an ka tɔn ɲɛmɔgɔw ye ka taa se dunanba minnu nana an bɛna lajɛ ka dakuruɲɛ 2 di a dɔw ma walasa ka se ka baaraw k'u nun don aw bolo yanni belebele ka se kɛnɛ kɔnɔ ni waati in na an bɛ foli lase ka taa Kayiba Jabate an karamɔgɔ Seid Cherif Ousmane Haidara ale ye mawluduba ɲɛnɛma kayikaw fɛ yen nɔ Abdoulaye Makoro Sisoko kɔnɔ an b'a fo k'a ka délégation mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnya la CHERIFLA équipe minnu bɛ yen n'o ye Ibrahim COULIBALY ka taa se Fatim Konate ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ taa Kulikoro Cherif ayiwa Ali Ousmane Haidara n'an ko Badara ale bɛ yen nɔ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'an ka Seyidaba fo n'o ye Seyida Nafisatu Ousmane Haidara k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Cherif Burama Haidara a fana bɛ yen nɔ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'an ka ŋanaw fo yen mun fana bɛ yen CHERIFLA tɔgɔya la Fatumata Kane ka taa se Bukari Tarawele ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra an bɛ taa Buguni CHERIFLA équipe min bɛ yen u ɲuman sera an karamɔgɔ Ibrahim Kone ale ka kɛnɛ kan n'o ye Ami Keita ka taa se fɛn min ye Daraman Male an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra an bɛ taa Yafoyila CHERIFLA équipe bɛ yen nɔ Yafoyila Ançars minnu bɛ yen olu ka waju labɛnnen an balimakɛ Sogodogo Ablaye Sogodogo ka taa se Tɛnɛ Tarawele ma olu bɛ yen nɔ an tɛ ɲinɛ an bɛ taa Kucala Bayini Senbaraka kɛnɛ kan Nura Zabre ka taa se fɛn min ye ayiwa Baba Keita olu bɛ yen nɔ n'an bɔra yen an bɛ taa DGP ka yɔrɔ Kɛɲɛba n'o ye Ibrahim Haidara n'an bɛɛ lajɛlen ko Iba ale bɛ Kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a ka délégation mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an ka équipe min bɛ yen nɔ Ablaye ayiwa Jara ka taa se Sama Tarawele ma an tɛ ɲinɛ an balimakɛ Ruzo n'o ye Tropique Ruzo ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin ye CHERIFLA équipe mun bɔlen don nin waati in na ani mun bɛ Bamakɔ an b'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ waleɲuman dɔn CHERIFLA ye su in ta ka se ka su in ɲɛnajɛ aw nɔfɛ aw minnu bɛ jamana wɛrɛw la comme Côte d'Ivoire ka daminɛ Abidjan ka taa se Bouaké ka taa se fɛn min ye ayiwa dugu fɛn o fɛn de b'a lamini na a bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan ka Burkina fo ka Congo Brazza fo ka Congo Kinshasa fo ka Gabon fo nin waati in na nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka an lajɛ direct la ni ala ni kira sɔnna ma stade 26 mars nin kɛnɛ in tɛ kɛnɛ kura ye nin kɛnɛ in tɛ kɛnɛ dogolen ye nin ye Cherifkɛ ka kɛnɛ de nin kɛnɛ in mɔgɔ min bɛ se ka jama ladon nin kɔnɔ k'a fa o ye Cherif Ousmane Madane Haidara ye a balolen ɲɛna ni ala ni kira sɔnna ma wa ala k'a n'a cɛ ja hali n'a tɛ yan don min na ala bɛ sɔn ale tɔgɔ la nin terrain in bɛ fa
an bɛ dugawu kɛ k'ala deli a ye si ni kɛnɛya ala k'a di an ma o hukumu kɔnɔ an bɛna ɲɛna kalakala nin waati in na ka ci bila an balimakɛ ma n'o ye Musa Fɔnba ale ka a sɛnsɛn nin waati in na ka se yan ka se ka na bamanankan o juma k'o fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara ninnu kɛ o hukumu kɔnɔ an ka ɲɛmɔgɔba minnu bɛ yen olu fana an bɛna u lase aw ma u ka dakuruɲɛ fila foli ni ala ni kira sɔnna ma an b'a ɲini ala fɛ laɲini min sabatira ani dugawu minnu kɛra ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka dayɛlɛw kɛ ala ka sabatiliw kɛ ala ka bɔdaw kɛ ala ka suturaw kɛ ka foli lase aw bɛɛ ma nin waati in na Laji Fɔnba an b'a ɲini a fɛ a ka gɛrɛ an na nin waati in na ni ala ni kira sɔnna ma wasa an ka se ka baara ninnu ta k'aw ladɛnɛ k'a fɔ an karamɔgɔ Isa Mamadu Cherif nin waati in na labɛnw bɛ sen na ale bɛna ka na wajulu kun fɔlɔw daminɛ ni ala ni kira sɔnna ma an mana se ka mɔgɔ damadamani sɔrɔ ni ala ni kira sɔnna ma an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye Laji Musa Fɔnba a sera kɛnɛ kɔnɔ an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ni kɛ a bisimila kɛnɛ kɔnɔna na Alaji Musa Fɔnba bamanan karamɔgɔ Alaji Musa Fɔnba salamu aleykum. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ foli ni waleɲuman dɔ lase CHERIFLA TV a lajɛbaa bɛɛ lajɛlen mɔ nin kuma in na. CHERIFLA TV Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan o ye laada ye ka sabu kɛ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ançaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seid Cherif Ousmane Madane Haidara an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma nin kuma in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Isa Mamadu Cherif Haidara n'ala sɔnna ma ale bɛna don baara kɔnɔ ɲɛbila baaraw don yani ka Mali silamɛw ka ɲɛmaaba a Seid Cherif Ousmane Madane Haidara se kɛnɛ in kɔnɔ yan dolati kɛnɛ stade du 26 mars bilama kɔni minɛ bɛ ka fa i ko dakɔnɔ ɲɛ nin kuma in na bɛɛ sigilen bɛ ka alakira mɔden zanuma in kɔnɔ ni o ye ba Madani den Basi Dan Tarawele de a Seid Cherif Ousmane Madane Haidara ye o la Mawlid nabawi ziyara tɛmɛnen kɔ nin y'angɛlen ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka kɛnɛ di ni ala sɔnna ma Isa Mamadu Cherif Haidara ma a ka tɛmɛ ni baara ye n'ala ka jɛ ye. فكان قدوة لأمته الواحدة في تمسكهم بحبل الله. an karamɔgɔ kan ni o ye Isa Mamadu Cherif Haidara ye ka tɛmɛ ni babu ye yani bani yɛrɛ ka se kɛnɛ in kɔnɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ a ye ko a ka nzɔni. وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل هاد ومعين صلى الله عليه وصحبه وآله الأخيار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي على تنو الحمد لله مسامي أنا جونيا جادو أنا salo ni sigiyɔrɔ in na an ye ɲini ala fɛ Allahu Taala ye a yira an bɛna kɛnɛyala nimayala hadarila dugu in kɔnɔ an ka se k'a sɔrɔ fana ka sɔrɔ lako ma an bali nin bɛɛ lajɛlen ye ala ka nɛɛmaw de ye jɔn seko tɛ nin si la a bɛ fɔ o ma ko ala ye a ka jɔnya ja dɔ an na de bari a ti kɛ an ta ye an y'a ɲini de ala sɔnna ka d'a ma a y'an ka jɔnya ja dɔ an na bari anw ye jɔn de ye an y'a ɲinibaga ye ale y'a dibaga ye nka siga t'a la a fɔra dɔw kɔ kɛnɛya ye dɔw bali bi si banna yɛrɛ o ye dɔw fana bali o fana ma fasa a bɛ fɔ ko ala ye a ka jɔnya jɔ olu kan ninnu ye ala ka latigɛw de ye ni tile-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen sɔrɔ bɛ yen kɔli bɛ yen ɲɛnɛmaya bɛ tan de an bɛ alaba in fo k'a deli a fɛ tun an tɛ fako ye bari an bɛ ka fɛn o fɛn ɲini a bɛ ala bolo an b'a deli a fɛ san wɛrɛ ala k'o yira an na kɛnɛya kɔnɔna na mawludu min n'an filɛ nin a la n'o ye hijira san 1448 ye n'o bɛ bɛn isa bange san 2000 ani
mugan ani wɔɔrɔ ma an bɛ o mawuludu de la an bɛ ala deli ala k'o kɛ diɲɛ ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ silamɛya ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ jamana ma hɛrɛ an bɛ fɛn o fɛn ɲini na hɛrɛw la an da sera minnu ma n'an da ma se min ma ala an hakili tɛ min na an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ siran minnu ye n'o ye tɔɔrɔ ko ye n'an ɲɛ bɛ olu la ani an yɛrɛ jɔn bɛ minnu na ka sɔrɔ tɔɔrɔ b'u kɔfɛ ala y'o dɔnbaga ye ani an ɲinɛnen bɛ minnu kɔ an b'olu yɛrɛ filɛ tɔɔrɔ ye an b'a deli ala fɛ ala ka don an n'o bɛɛ lajɛlen cɛ an ka jamana ala k'a basigi an karamɔgɔ a Seid Cherif Ousmane Madane Haidara o min ye mawludu ɲɛnɛmayabaga ye o min ye an ɲɛ jɔyɔrɔ ye o min ye anw ka guide spirituel ye n'o y'an ka kaide rohi ye an bɛ ala fo la a dili ma anw ma ka tile n'an tile bɛɛ ka tila ka hinɛ an na an ka se k'a faamu ni ka tugu a kɔ k'a dɛmɛ ni diinɛ in baara la i n'a fɔ kuranɛ b'a fɔ cogo min inna sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu fa amanna an ye weledala tiɲɛtigi dɔ kan mɛn min bɛ ka weleli kɛ ka taa ala ma ka limaniya setigi ala la anw limaniyara a la ala la ka limaniya a ka kira la ka limaniya an ye o kumaw mɛn min da bari a ka lisanul hali asdaku min lisanihi alqa'ili a ka lahalaya o tiɲɛtigiyalen don ka tɛmɛ hali a dala kuma yɛrɛ kan a Seid Cherif Ousmane Madane Haidara ka duwawu kɛ a ye doni minnu b'a a kunna ala ka doni don a yena de ka bon nka n'i y'a ta ala kama ala bolo b'a kɔrɔ ala bolo b'a kɔrɔ ala ka layidu de don n'i ko i bɛ ale ala dɛmɛ a bɛ dɛmɛ in tansurullaha yansurukum wa yusabbitu aqdamakum n'i ko i bɛ ala dɛmɛ n'aw ko a bɛ ala dɛmɛ ala bɛ aw dɛmɛ ala ka dɛmɛ a bɛ i sen de banba an karamɔgɔ de ye nin kɔrɔ f'an ye koyi hɛrɛw tɔgɔw sɔrɔw hali jugu kan'a fɔ ko yafa ma jugu kan'a fɔ an sɔrɔ ɲɛ anw de m'a faamu nin bɛɛ lajɛlen a bɛ fɔ nin ma ko fadlulahi o tɛ sarati ye ala kan a k'o kɛ i ye o tɛ sarati ye ala kan bari kiraw mɛlɛkɛw bɛ jigin minnu kan kira dɔw danna daɲɛ kelen de ma ne ye ala ka ciden ye ka taa aw ma u ma bɔ o fɔyɔrɔ la o y'u faga kira dɔw kumana san damadɔ u y'u faga kira dɔw kumana ka san caman kɛ u y'olu faga kira dɔw balola ka san caman kɛ kuma bɛɛ u b'u bugɔ f'u bɛ kiri u b'u sama ka t'u fili i n'a fɔ nabilahi nuhu ala ko ten ko a tora ka mɔgɔw cɛ la san 150 k'a jɛ wa ma amana bihi illa qalil mɔgɔ foyi ma limaniya la fo mɔgɔ damadɔni tafsiriti dɔw b'a fɔ ko 82 nka ala ko ko dɔɔni o dɔɔni o la ye hali a furumuso tɛ o la o dɔɔni o la ye hali a den dɔ ti o la a den dɔ ti o la donc ala bɛ min wajibiya kira kan o de ye n ka ci lase wa lahara fana a bɛ taa kiraw ɲininka min na a bɛ taa kiraw nɔnabila ɲininka min na o ti mɔgɔw sɔnna wa o ti mɔgɔ joli tuguri nɔfɛ o ye yala y'a lase wa ala kira ka hijatul wada'i la a ka kuma bɛɛ kɔfɛ n'a kuma na a b'a fɔ ala had balagtu sahabaw yala ne y'a lase wa sahabaw b'a fɔ ɲɛna qalu balak wallahi i ye ala ka ci lase n'a ye kuma dɔɔni fɔ a b'a fɔ hal balagtu yala n ye ci lase wa u b'a jaabi k'a fɔ i ye ci lase a sɔrɔla k'a fɔ donc n'o don falyuballighul shahidul ghaiba minnu bɛ yan bi olu k'a lase minnu ma n'olu ma kɛnɛ sɔrɔ fo ka diɲɛ wuli
minnu fana y'a dɔn olu k'a lase minnu m'a dɔn ma lahara Ala bɛ taa ɲininkali kɛ min na fila don ciden min ɲininka yala i ye ci lase wa n'a ko a y'a lase e ta banna a bɛ taa manto ɲininka yala a lasera o ma wa nka ka jama sɔn ciden ye ani ciden ka baarakɛla n'o ye dɔnnibaga ye a bɛ fɔ o ma ko fadlulahi fadlulahi yu'tihi liman yasha dɔ ka sɛgɛn bi bonya nka dɔ bɛ lajɛ Ala fɛ ka tɛmɛ o kan dɔ bɛ sɛgɛn kosɛbɛ min ka Nuhu min fɔ ale sɛgɛnna a ye waati jan kɛ a ma bolo jigin don si nka dɔw m'o hakɛ bɔ Ala y'a nɔgɔya olu ma a ye olu ladiya de fadlulahi Ala ka ladiya ɲɛ de a ye olu ladiya a ye mɔgɔw ladiya olu tɛ kira ye fiyewu k'a sɔrɔ o ko gɛlɛyara kiraw ma bari Ala ko zalika fadlulahi o ye Ala ka ɲama de ye yu'tihi liman yasha'u a b'o di mɔgɔ ma mɔgɔ min y'a ja mɔgɔ min y'a ja donc alhamdulillah anw bɛ Ala tanu Cherif Ousmane Madane Haidara a ye ci lase n y'o fɔ n ko y'a dakɔrɔ ye o an karamɔgɔ caman ko ten ma zala haza dinu yulki rihalahu bidari rasulillahi dawman wa hadiran a ko nin diinɛ in ma fara fiyewu n'a gɛlɛyara a bɛ ka diinɛ misaliya mɔgɔ de ni sigi gɛlɛyara a ma a b'a ka minɛnw siri a tɛ dumuni sɔrɔ yɔrɔ min na a tɛ ji sɔrɔ yɔrɔ min na a tɛ siyɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na a tɛ tɔgɔ duman sɔrɔ yɔrɔ min na a b'a ka minɛn siri k'a minɛn cɛ ka yen bila dugukolo ka bon nka a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ de ni diinɛ kɛra mɔgɔ ye n'a gɛlɛyara a ma n'a ye minɛn cɛ a bɛ jatigila min sɔrɔ n'a taara yɔrɔ wɛrɛ k'o fana bɛ kɛ Ala kira ka du de Aliyu n'a denw a n'a mɔdenw ka na se waliju bondaw ma Abdul Qadir Jilani Kutubu Rabbani Seiku Sakalaini Sheikh Baghdadi Abul Abbasi Ahmadu Tijani fo kana se cɛfin nɔrɔ mama ɲɔrɔ Sheikh Hamaula fo kana se abaden ɲɔgɔn sɔrɔ bali ladigi bali ma ay min donna la n'a gɛlɛyara o bi bɔ a la nka donna min na o bi sala gɛlɛya t'o bɔ a la i tɛ se ka o ladiya ka fɛn dɔ di o ma k'o minɛ k'a da de fana an bɛ dugawu kɛ Cherif Ousmane Madane Haidara ye ale y'a damata mɔgɔ de sɛbɛnnikɛlaw de ko ten l'homme de l'exception Musa Buare ko ten a ka livre kɔnɔ ko Cherif Ousmane Madane Haidara l'homme de l'exception o kɔrɔ ko Haidara ye a damata mɔgɔ de Ala ye mɔgɔ min fana kɛrɛnkɛrɛn o b'a ye o b'a faamu o bɛ tugu a nɔfɛ o b'a laban Ala k'an yira o jɔnw na Cherif Ousmane Madane Haidara banfulaw caman bɛ a la mɔgɔw ka kalifa Ala ta kɔfɛ banfula caman bɛ a kunna mɔgɔw dara la ka min d'a ma ka sɔrɔ o ma kunnangolo sɔrɔ Ala bolo Ala ye dɔ da a ma n'o ye diinɛ in kotigiya ye diinɛ in kotigiya o ye Ala kira ka so de a b'o bɔgɔ de la Ala kira ko Imam al-Husaini ma inna ibni hadha sayyidun asallahu an yajma bihi bayna fi'atayn min al-mu'minina a ko n den min filɛ nin ye o y'a sɔrɔ a ti tɛmɛ san 7 san 6 kan a ko nin ye kotigi ye nin ye jamatigi ye nin ye jama ɲɛmɔgɔ ye wa Ala bɛna sɔn ka silamɛ kulu 2 joli bɔ ni jɔ nin den kosɔn o de kama kira fatulen san 31 nin ko in nana jɔ u k'a ma ko amul jamaa Aliyu fagalen kɔfɛ Aliyu ka nɔfɛmɔgɔw nana Ali ye Hasan kɔfɛ ko ka kɛlɛ kɛ o y'a sɔrɔ Hasan y'a ye a fa ka yeli kɔfɛ
nga nyemi fo ala ka fsa man chego do ati fendo possibilité di mogodo ma fendo be jam mogodo ati ba la yini ati nyawbulo ibita Muhammadu Rida aleka kitabu kono kitabu mi ko Ali bin Abi Talib salisul khulafa rashidin ale ba fo Ali ka kelela Sifin ani Naharwan ani waqi'atu Jamali ni kele sabala yere dama silama ma foti silama dama Ali ni khalifa waraw Ali ni sahaba waraw wala kele saba kono mogo watane farala abe islamé Muhammad Rida ba Allah kale ko Ali kumi mogo do faga abi laban ka seli aka abi kaba ko ya shudo la ba foko jakar safana be ala ko wallahi usira ni hakli de la ne ba do ni be ala fe ni be ne fe nga ay sigi ka kuma nyini no ye al hukmu bil qur'an na ka jamaw yo nyini o labana fitna wera la o kebali afsara ne o keli kuma la telia ali ufale ali ka jamana na ledudi imam al hasan ma ka baya ke oyi ka fo u ba fa de meto mi no ba fa na de meti aka dine sama ka boni koloy ngono imam al hasan sona o ko kuma o ma ko nga ala be minyini islamo ka joli boni joli ale mo kuma informe ala kira ka di saddodo ay saba o yinga ko atato nga fendo fo aw nyina femin kafsa ni siliye akafsa ni suye aya fotani wallahi aya fotani ali no asoro ni do ba korofo ba ko nafila seli ni nafila sun oli o faraka o sharhay ngala kira ko selide atato nga fendo yira awla femin kafsa ni sunye ani siliwa saba ko ama ko ijumende ako islahu zati bainikum afonno ko réconciliation aw cheka ben aw kanka ben aka nyongo mogoto angengo ka kunyogo na afunu ka fo nyongo ako ki ka don islamu u che farafarali hiya al haliqatu ko o lamunde lamrazor koni ako ngauti sidi ngabili manende di kabod sukuna donc imam al hasan yo hadisani famo ani kiraka nabi nyumaya doye ay feno fwa dem silama ma fo ka jo wala nabi nyumaya ka mujiza doye waka nabi nyumaya sabatili doye donc hasan ya nyini muawiya fe ukasigi ka kuma ana le famo nyongo famo mina ukanyongo famo ola aye khalifa ya latime muawiya ma na saratiuye yela sa silama joli ka bo ba fo ko année de rassemblement amul jamaa silama ka faranyogonka anyogona make bari fitna afora fitna min ko nyogona make imam al hasan o imam al hasan yo okay ka joli bonijo bari ni nyemogo ya do oluto nyini kira ko adela de ma ko seyido mo ko e okoro wahayu de parce yala kira te kuma kun fe donc obo joli la mo wiya kaye nyemogo do mo ma kaye nyemogo do ankara mo Abu Jafar Jabati ka betu do be donala imam le Hussein ga anniversaire kenega papier ndom ne bolo dro ka sebe ka do ne bolo bisidikin wa aklin mahabbatikum muhiku imanin siratikum falastu ubali ya bani zahra bizidin wa amrin li hujjatikum fa kullu siyadatin siyadatikum wa ajru risalati toha nabi bila zulmihi famawaddatikum akoni cheni sabatilini ni segesegeli reke ko were la
limaniya tamasiri silamela o yala kira somo kanui falastu ubali ya bani zahra bizidin wa amrin lihujjatikum ako fatima ta den ne magote ala ka fo zaid wal ma amre o yarabu kan kuma den doye to u ba fo mo ko Jean ou Paul ako ale magote Jean la amagoti Paul la nga koromategele do hadisa flala Bukhari ni Muslimu ako alati kira somo ka kanu u kanu ya ni u kanyemo ya ale to dalu ni Bukhari la atani ni Muslimuna awo ni dogo ka ti Bukhari la ako kale tiga ni Bukhari la ni dogo ka te Muslimuna ale tiga ni Muslimuna me abi Qur'an aya de la wa ajru risalati toha nabi bila zulmihi ni ale ka betu de ako ala kira ka kira ya sara ka soro ima kira tonyo kira ka hake makife fama wadatikum o ka ke asomo fe ako kullu siyadatin siyadatikum ako nyemo ya beye kira ka sotai betu fangele na ko azillun kazihi aya ukala wa kullu siyadatin siyadatikum ko yala ja ani jatigi ko yala we kelen wa feyre mi jole ani ni yelen jora ka walma kle abe jamindi suma mindi kerefe yala olu ye kelen wa utikelen nibiga chlorine red da valendo finin chlorine mi mbale wo don akana finin la oti don jafe kuma dola hala farigolo bunya ana kunama janya iba yera kunama de fle ko imagine ko estime oti don jafe parce que jabi damne surumani na foka ta mo double nga jatulembe atigi de ko no yi sigi ijabe sigi ni wula ki jo ijabe ajo ni tarabita ni sigi na abe sigi atsega foko chega taka sigi nchara bi na nsoro ya donc ko kira somogo de ye zatuye azilun kezihi yala fen jabi ko mna fo fen yerewa ayi wa kullu siyadatin siyadatikum akunga nyemogo ya beye all the time ibada min sayyidu rusuli jaddukum nabi nyuma ka kuntiki oye au mokede sayyidatu nisa'il alamina muso min kafsa muso tobe walma jieni lahara muso kundigi muso nane ngafla be bo kira kelinda dukono ato ni mi misrala ni fla taraka ba beba Allahu akbar Haidara Khadija ni Fatima be kira ka dukono ote muso kundigi yayi ebita islamia tariku kono ebi nyingale ke man huwa sayyidu shuhada sayyidu shuhada we Hamza de uyu mohede ibi boy ibi jigidem senikunda man huwa sayyidu sababi sayyida sababi shababi ahli janna aljine funankenu kanyemo oye tuni obe dugele ne fana kono ode wa kullu siyadatin nyimo ya ni mo kanga bonya ni oye siyadatikum oye autadi o kama Cherif Ousmane Madane Haidara ni akabara ina boholoe ala ye bonya udama ala ye bonya udama e kotinye na tigiteo kotinye na ta tigi bolo kuna na kude ko foi kemango nga hakli kaye ko keta do de ka gele doro ko foi kemango me hakli kaye ko ninne ye keta ye o de ka gele ko sobe nos do na ka bandoro o keli ko ni sigi gan ko no iza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a
ko ni ko ko ni adira mɔgɔ ma min t'a tigi ye k'i sigi k'o ko in bannen de kɔnɔ dɔw y'a dɛn diɲɛ wuli la dɛ diɲɛ tɛ se ka wuli o manamana ko nɔfɛ o a y'i ko min di mɔgɔ ma min n'a ma kɛ o ko in de bɛ ban o de ka diɲɛ bɛ wuli fantasiro sa a y'o ko in de bannen kɔnɔ Cherif Ousmane Madane Haidara ale ala ka kabako ye in tansurullaha yansurukum wa yusabbitu aqdamakum akote ko hera nunu ya ala ka laji ala ye ko me ala ka laidu ni aya in kono o yi se sabatili de akele Cherif Ousmane Madane Haidara akele adoma ki tege korota ye kuma dola ka fo jama dola ibi kungo soro aha Cherif Ousmane Madane Haidara kele don temena nto de fo ni gwadinga sumana ulu be don ka snongo akono ni ulu be snongo la gwadinga akono kana gwe tasuma tala de nasumana ulu be da kono domina ni afo kunu famo tumei kunu doni bo tumei kunu nafolotiko tumei ni elu fon fonyoya akele noro e ka nyene moya sigi be geleya e ka jamana yin sigi be geleya akene ga lama ka sigi geleya adugumana walantigi nege walantigi vita fo fama yoro ko ka don maga do ka ko laje walanje na bolo de kay geleya o be sura fara Cherif Ousmane Madane Haidara de ma ko kunu kaka dade kaka kayetu sispa kaje wajulula arajola telula kaje wajulula keneba o ka misiro ko nana ko akada minere wal maka foto tashila Haidara ye ala makono alaka kotike akumanye aka kotike aka sababu nye donc kuma sera sababu jora alaka deme bangina Cherif Ousmane Madane Haidara ala malefa amani mbefa minu ya fa makono ki dade o do ye mo dawo kan ka ta Haidara fe problème ndo la ko na makuma ko dugu chito minu ko idade oluko bi na makuma dugu chito o de kama ni actualité fengo fe na jamana in kono ni problème fengo fe na dine ko la jamana ko la sobe kule fali be kashi bebi kanalisi fo bebi ta damata fo mais hali Cherif Ousmane Madane Haidara jogo doke kuma do te kuma folo fa ga shirive ke ta fa ndo folo ake kuma olu do to ka fo ne ko aga cheti ane nga biange antika kuma kame ngo mo tika kuma wa ko be kuma nake nga abade ma kuma ni kuma tigi ma kuma atinyene bo Cherif Ousmane Madane Haidara nyebi ka alaka bunyaw defo ala ya deme ni chewi ina fo aye kira deme ni chewi to gomna nego chew ngante che mama nga mogo de kodo chew ni musobe ala ya Cherif Ousmane Madane Haidara deme ni oluwi ka kabo ko flake ola bari kodo na dokoti ko suhubatuna qilla walakinnahum rijalu ako ale teru macha ale no fe mogo macha nga dama doni mimba ale ko olu ye chejo le unye olu ti yo fiu nga Cherif Ousmane Madane Haidara ala ye jama badama kulu ke chei kulu ke chei ala ya deme ka sin sabati ibina ka sorai wal mai ba bla ka tabulu Cherif Ousmane Madane Haidara awa silame nana ugadine nyemo ya kalifala kalaje afolo folo kera tajammu al-qiyadat ruhiyya islamiyya bi Mali groupement des leaders spirituels musulmans du Mali
nere kwa mango manyumaton aha jamana inkono kaye walma diboli foki dira foki dali jamana inkoro na kilebi akini anfa na banyafa malikodo wallahi ala ya alaja aserikili teno chengana do teno mi na bololente adodalembe no mo ba segere ala yi jamana in beson ola haka jaka jamana in shia beson chedola dine togola olu bonaw olu modew tuma mina wulu entasido mina amulo l'islam importé Silamɛ min bɔra fan wɛrɛ fɛ kana an sɔrɔ yan an silamɛ lama kana an sɔrɔ yan alimamuw bi yan kuranɛ durusilaw bi yan misiriw caman bi yan olu ma na ni nin si ye o nalen tuma min na ka bɛɛ fasikiya ka bɛɛ bidaya ka bɛɛ kafiriya haka ja hala ma da u ma k'u man ka balo fiyewu tuma mina ko sere o masa Cherif Ousmane Madane Haidara ay dine aya makara ka cɛw fara ɲɔgɔn kan an faw ka sira ni sira min sigilen do dalilu kan kaburu ziyara n'a saratiw ye n'a fusamantiyaw ye n'a kɛcogo ye min bɔra ala kɛra yɔrɔ mawludu kana se o n'a ɲɔgɔnnaw ma donc o tun bɛ du minnu kɔnɔ denw ka fara ɲɔgɔn kan amu fara ɲɔgɔn k'u ka kɛlɛ dɛ a ka kuma kɛra mun de ye a ko tiɲɛ da dele galon kuma ta bi s'a la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɛfɔli kɛ an ka kalandenw ni denw ye an faw ni karamɔgɔw tun bɛ sira min kan ko kunfɛ ko tɛ bari u ka kumaw kɛra hurafatu de i n'a fɔ hakilina kumaw fatɔ kumaw o de kun fɔra u ka kumakanw ma donc o kun sera hakili dɔ la Cherif Ousmane Madane Haidara du ninnu fara ɲɔgɔn kan de u ka se ka nin kɛ o y'a ɲɛmɔgɔya kalifa ale ma o cogo kelen de la au conseil islamique du Mali al-majlisul a'la al-islami o fana ɲɛmɔgɔya nana kalifa Cherif Ousmane Madane Haidara ma a ka baara kɛra nin fila bɛɛ la baara sugu kelen de o de ye wulikajɔ ye réconciliation n'o de ye ɲɔgɔn faamu ye cɛbɛn ani kanbɛn ani ɲɔgɔn makoto a ye nin baara in de waleya nin kulu fila bɛɛ kɔnɔ a ye nin kɛ forum baw kɛra colloque baw kɛra séminaire baw kɛra ka formation baw kɛ ka yaalaw yɛrɛ kɛ région ni région kɔnɔna na cɛba minnu bɛ yen nɔ ka t'u lajɛ ka bɛɛ sen don jamana jɔli la diinɛ taabolo bɛɛ jamana in dɔnnibagaw bɛɛ a kalankɛlaw n'a fɔ ma intellectuels a tubabukalannaw ni arabukalannaw ka na se a ɲamakalaw ma ka na se a moriw ma ka na se a laadatigiw ma k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko ala y'an sigiyɔrɔ bɛn nin jamana nin de ma n'o ye Mali ye mɔgɔ si ma demande don donc an ka jamana nin makara i b'a fɔ ala kira yɛrɛ taara Madina ka Madina makaran cogo min na sigiyɔrɔ ko kama o kama groupement kɔnɔna na mawludu bɛ kɛ jamana in kɔnɔ san caman kabini silamɛya donna jamana in fan o fan fɛ o datiw tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛlaw b'a fɔ empire di Ghana n'o ye Wagadugu ko misiri 12 tun bɛ yen fo o fan dɔ tɔgɔ dalen bɛ i bɛ arabukan diinɛ kuma yala n'o ye kunbi dunfi tun bɛ yen ani kunbi sala dɔw ko arabukan de don ko kuma kelen ye kunbi sɔlihi o kɔrɔ kunbi ɲuman n'o ye mɔgɔ ɲumanw ka dugu ye dɔw ko selilaw ka dugu kana se bore mande masa fɔlɔ ka tubi ma 1050 n'o ye bore mande o min tubira Ibn Umar alayitoni fɛ kana se Tombouctou ma o sigira hijira san 500 muslimatan asilame lama a sigi nin bi cɛ boli ma bato a la olu ma tubi silamɛya de ye Tombouctou sigi Naissance muslimatan
donc ni jamana o kunbɛ nin cogoya de la minnu sigira a diinɛlama tuma dɔ la u ni mɔgɔ wɛrɛw jɛra minnu yɛrɛ tubira ka don diinɛ na ni mori dɔ ka tɛmɛ sen n'a ye o ka jogo y'u lasɔn i b'a sɔrɔ la olu jiginna o fɛ o ye morikɛ in bonya a fana y'u gasi sigi an kɔni ye ayiwa an b'a faamu cogo min na ko bamananw ye n ma Kulibali tɔgɔ fɔ dɛ yaya kana taa n se ko ma an b'a fɔ ko bamanan karamɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ bamanan o faamu de ye mɔgɔ mɔgɔ tɛ silamɛya la donc o kɛra siya o siya hali n'o kɛra larabu yɛrɛ an fɛ an b'a fɔ k'o kɛra bamanan ye bari olu yɛrɛ bɛɛ fɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu silamɛyara u tun b'a fɔ ko karisa kɛra mori de ye ko karisa k'o donna moriya la o ye silamɛya de ye moriya ye olu fɛ donc olu sigira o sɔnnikɛla o da fɛ dugutigi ka sigiyɔrɔ d'a ma ka misiri di a dɔw yɛrɛ ma u bi don don min na u n'u ka seligolo dɔrɔn a n'u ka selidaga ani kɔnbilani kelen o bɛ juru la k'a da u kan na i n'a fɔ mahamantal donna Bamakɔ cogo min na u jugu u tabiyaw diinɛ ka jogo ɲumanyaw ka i jugu ladon ka lajiya f'a bɛ k'i kanubaga ye o de kama k'a sɔrɔ u ma kɔmɔso ci u ma jeni u ma kɛlɛwolo la nka o dɔw limanalen de b'u ka fɛn ta ka na di ko ne bɔra nin na n ba don diinɛ na o diinɛ sabatilen de tun bɛ yen i n'a fɔ kira yɛrɛ donna ni diinɛ ye yɔrɔw la cogo min na a fɔ nin ma ko al-islam al-asil l'islam authentique donc mawludu kun bɛ kɛ a kɛcogoyaw la halisa o kɛcogoya bɛɛ ma falen an ka dubaw la depuis Kayi an ka dubaw la fo ka taa se Nioro ma an ka dubaw la Bamako an ka dubaw la Sikaso Segu Tombouctou Djéné Gao Kajigi Mopti Kalamane dubaw kun bɛ nin bɛɛ kɔnɔna na ni mawludu sera dɔgɔkun kelen mawludu kalo jɔli fo ka taa a kalo sa dɔw bolo kalan dɔnkili minnu b'u bolo u b'o da burudaw ni hamziyaw ni u yɛrɛ ka toniw o karamɔgɔba ninnu tun ye suaraw ye u tun bɛ arodu dɔn donc u yɛrɛ ye kasidaw caman da kira mankutu la betu 200 300 ka kira daminɛ depuis fitinin fo ka taa bila a ka saya la fo a kɔfɛ Abdoulaye Suadu ye baara kɛ o kan kosɛbɛ Agib Soso Solatu Rabbi olu ye baara kɛ o caman kan o bɛyitu n'o kasidaw caman bɛ yen nɔ a Sheikh Ibrahim Yase Khawlaki olu ye kasidaw caman da min bɛ da diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Alakira mankutu la n'a kofɔliw la kumaden ninnu de toncogo wa a kɔrɔ de wa ani a bɛ ka fɔ cɛ min ma a bɛ bɛn o ma coyi cogo min na i t'a dɔn min bɛ min ɲɛ donc mawludu kun bɛ kɛ nin kɛcogo de la ka kalan tasumaw mɛnɛ donc ka o kalan dɔnkiliw bi da laadaw caman bɛ k'a kɔnɔna na ko kɔrɔnfila fɛ hɔrɔnmusow bɛ yen nɔ olu bɛ jigi de ka sen cu dugumana na ka mawludu de fêter n'o banna n'u yɛrɛ l'u ka bili sanfɛ jɔnw bɛ jɔ n'u ka fɛn bɛɛ fo mawludu wɛrɛ o kun bɛ kɔrɔn fɛ mawludu kun bɛ kɛ nin kɛcogoyaw de la ka dumunibaw tobi an ka hali laada du yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ mawludu sigi ni ŋɔmibaw ni furufurubaw nɔnɔ kɛnɛw bɛɛ bɛ jɛ k'a dun ka duwawu kɛ ka salatu caman kɛ Alakira kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o y'a sɔrɔ la wajulu kɛnɛ ninnu ma don a la o n y'a mɛn an karamɔgɔ dɔ da Sheikh Idris Bagayogo ale ka fɔ la n ye a ko mɔgɔ fɔlɔ min ye mawludu yɛrɛ kɛ wajulu ye kasida da ninnu kɔfɛ k'o ye Sheikh Mahi Haidara de ye Segu 1950 donc sisan nin kɛcogoya in ani kɛcogoya caman
hali amunu me wajulu ke ni ke to ala ba soro programme miseni bakele ne be no na mwara ya no o de olu de be no ala kira ka moludu la olu be kan fe fo sang ni moludu donc yere ye réseau la yin na ko sobe duba fon biya no Bamako kono Mali kono de be kala injora sino wata du kono dere bagadaji sirfikila ka fe no Sheikh Mustafa Haidara o fe sube na balmake Yakubu Haidara be fra nonga burdo bida donglu be bida oto kele na Sheikh Ismail Drame fe kan la ka fe a Sheikh Swala Baya Haidara fe Seydou Baro fe kaye nyo fana tay fo mopti koro mauludu kelaw ye fasi wore de di mauludu matuni depuis kalo ni njora u ben ne kayno fo ga ta duguje fo ga ta fajiri wele suina Cherif Ousmane Madane Haidara be stade omnisport kono ya depuis 29 wati Cherif ye wajulu damne na reklante ko ne togodo donc kay fana fale no tep stade Abdoulaye Munkoro Sissoko la Seydi Badara Nafi olube kulukoro ni sangaina ona nyonao Ançars section chama be minu ma yansoro olu kele mega ke jamana chama be no olu be ake ufe kastoro kana dengulu ne kumbe wa karamugo fenfo be Bamako kono malude kero be falendo Sheikh Soufi Bilali fe Umar Al Faroukou fe Swala Bayaya fe tongu achama minu ti jate gaba suina o ka wajilero korowla walma terembawla kom terendo be sanjila abela jele enkele miga ala kira ka kenesigi ni bela jele berendo fengle ne ga ala kira de kofo donc ni ketwa nunu be ya doye na Cherif Ousmane Madane Haidara ala bi nay nyemo ya kalfima be hakili do dima depuis groupement kerera ale hakili na do di groupement mogoma ako mauludu ambe ba ke anga yorola beki take nganga hakili to nyona jamana be la hala mi kono sami kono anga kiraka jogo kiraka lakalanu kiraka nyefolu olu bisiga ke sababu tugodi ko fere soro o problème nina awo jie problème be soro kiraka solution be soro kiraka kuma kaunela wa shahida shahidun min ahliha Grand Bretagne ga mufakir do be ko ma penseur do ko ma Bernard Chio ale ba fa ka kuma kan do la ala kira mangutulila ngabe ni kuma info do na asro maslamia mais ayaka chien ya be fe ka chien ni bangi Bernard Chio Grand Bretagne ay mu fo ako inna rasulallahi Muhammadin la yajibu an yud'a munkazal insaniya ولو تولى رجل زعامة العالم مثله لحل جميع مشكلاته إن رسول الله محمد لا يجب أن يدعى منقذ الإنسانية ولو تولى رجل زعامة العالم مثله لحل جميع مشكلاته أكو سلامه كاكرا محمد كاكان كويل تنسا ko moya kisi baga le sauveur de l'humanité ako communauté internationale munumbe we nega famu fotowe tomba munu sileme jien kono kam fika fitness am fika cheta maka am médiation ke okulu chama beno jien kono jien tomba usigira o kama kele dablali kama kakila ka kele la sala on fana bla posu do fana kono minumbe yala jien kono ka fitna o lasa nga kele tigasa bari kuma dola srantere de be ga fo ko ga fien datugu ni srantere keto e ka fo ay fien datugu akana datugu da ay jibone bari aklala de awa ni na ma kelemite akeleme na fo nga che do e kuma do fo yana ko ngo sogo ye waraba e ngo sogo be fara no ka donola ko beki janeba bolo korota surugu ye bani bolo korota Allahu akbar Haidara
waraba ye bɛɛ filɛ ka bɛɛ diyaɲɛba bolo y'i bolo a ko n y'a faamu ko bɛɛ k'i diyaɲɛba bolo bila bɛɛ y'i ta bila bani bolo bɛ sanfɛ a ti ko a la k'a tufa fana tɛgɛ jiginnen bɛ miniti 5 bɔ bani bɛ bolo la a bolo kɔrɔ tan bɛɛ halisa suruku ma diyaɲɛba in bolo bila waraba pɛrɛnnen suruku kunna k'a k'a bolo bila suruku ye bani bolo bila k'a tɛgɛ nɛmu an ka diɲɛ kɛlɛ bannaw de ye kɛlɛ in sababu ye n'a banna u bi sa u ye sariya fɛn o fɛn sigi kɛlɛ kunbɛli ni minnu man ka kɛ kɛlɛ kɔnɔ a sariya bɛɛ sɔsɔbaga kɛra olu de ye convention Genève deuxième guerre mondiale bannen u ye sariya dɔw sigi kɛlɛw kɔnɔ ka yira arme lourde dɔw bɛ yen nɔ arme nucléaire dɔw bɛ yen nɔ bombe atomique n'a ɲɔgɔnnaw olu kana utiliser fo ka dan sigi a dilanbagaw la ka tila ka yɔrɔ dɔw fana fɔ ko kɛlɛ kɔnɔna k'olu kan ka kɛ yɔrɔ lataganen ye i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso i n'a fɔ batokɛyɔrɔ église walima misiri walima denmisɛnninw ka kalayɔrɔ nka u ka kɛlɛw kɔnɔna u bɛ fɔla ka yen de gosi o b'a fɔ ka kɛlɛ kɔnɔna na ko prisonnier de guerre n'i ye mɔgɔ ɲɛnama minɛ kɛlɛ la capture vivant ko o kana faga o fana damana tribunal de bɛ yen nɔ o man ka faga ni sariya ninnu taara o fɛ nka kuma dɔ la anw b'an ka diinɛ dɔn foyi tɛ convention Genève kɔnɔ min tɛ adabul qital fil islam n'i y'o tape Google kan a bɛ na ni kira ka ladamu ye kɛlɛ kɔnɔ adabul islami fil qitali silamɛya ye ladamu jumɛn de fɔ kɛlɛ kɔnɔ ala kira ka kɛlɛw la n'a taara a b'a fɔ ko aw kana kɛlɛ kɛ sufɛ a kana jugu a kana bi u ka sufɛ ala kira b'a fɔ ɲɛna a kana u ka fiɲɛ empoisonné a kana ji min bɛ kɔ min bɛ tɛmɛ u ka dugu fɛ a kana kɔ nin gere a kana muso faga fo ni muso min bɛ kɛlɛ kɔnɔ a kana denmisɛnnin faga fo ni denmisɛnnin min ye marifa ta a kana cɛkɔrɔba faga fo ni min bɛ ka indication di walima a bɛ ka hakilina di aw bɛ ka taa dugu min na ko olu de bɛ ka aw kɛlɛ a tɛmɛtɔ hali n'olu ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ diinɛ na diinɛ wɛrɛ la n'a sera olu ma u ka batokɛyɔrɔ la a y'olu to yen bari olu t'aw bɔkun ye wa ye kɛlɛw sɛgɛsɛgɛ fana mun bɛ yen n'a ye kɛlɛ kɛ n'a ye se sɔrɔ a kana a jugu k'a tigɛ tigɛ k'a faga k'a tigɛ tigɛ a fɔ ma ko tamisilu a kana o kɛ a kana jiri den taw tigɛ a kana a dugu jiri sumaw tigɛ a kana u ka sumaw jeni a kana u ka baganw jeni fo n'a bɛna dun a fɔ ma ko adabul qitali article caman de b'a la ala kira ka fɔlen na wa a y'a fɔ a y'a latanga donc Bernard Chokote a ko law tawalla rajulun za'amata al'alami misluhu a ko ni mɔgɔ sɔrɔla diɲɛ kɔnɔ don o don ka na diɲɛ jamanaba dɔ ɲɛmɔgɔya la walima diɲɛ jɛkuluba dɔ ɲɛmɔgɔya la Muhamadu miirina bɛ min na Muhamadu hakilina bɛ min na Muhamadu dɔnniya bɛ min na donc ko lahalla jami'a mushkilati diɲɛ problème bɛ a b'a bɛɛ résolu diɲɛ kɛlɛw kun man ca koyi n y'o f'i ye ala yɛrɛ ka cɛkɔrɔba Sunjata Keyita Mande masa a bi kurukanfuga sariya sigi don min na 1236 awɔ kɛlɛ in sebaya sɔrɔ 1235 u ye mɔgɔw labila a kɛra samiya ko samara u ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ kelen na donc u bɛna jɛ ka ko 3 kɛ a fɔlɔfɔlɔ soso kɛlɛden minnu minɛna k'olu juger a filanan ka jɛ ka faamaba kelen a fɔ ma ko empereur k'o sigi Manden jamanaw kunna a sabanan de ye ko ka sariyaba dɔ lada bɛɛ bɛ yɛrɛ sɔrɔ sariya min kɔnɔ kurukanfuga gora n'o ye kurukanfuga sigi kɛra nin koba 3 in de kama mais a fɔr'u tatɔ ɲɛna ko san wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin koba 3 de kan nka soso kɛlɛdenw tariku b'a fɔ cogo min na olu jugera ka laban ka yafo ma ka masa faamaba kelen sigi o kɛra Sunjata ye
ka sharia do sigi wa ma ko kurukan fuga sharia la charte kurukan fuga be anta inte 44 de Solomana Kante min sebe 256 articles kurukan fuga sharia la 256 donc o konnana ayem mi fo sharia no damneto ako jiye kele kunye sabade jiye kele be kunye sabade nani nan tala a folo folo ye fenko a flana ye joyoroko a sabanande ye nyogon famu baliyai awo fenko neta nga hake dugu bi ga chono fe ntanta mo bi keleke okoso mo bi keleke joro no fe ko asabana ye nyogon famu baliyai o kele de ka chan je kono kanumba de nyogon che akambe ko kelema nga kante ke chuga kelema ena fa kramo de la ka misala dia ka Côte d'Ivoire tourner unité dans la diversité 2009 nemafli o tourner temu ko unité dans la diversité ako islamu ka ke kilenye hali no asro la mazhabu ni turuku no e torika sirawi anuka mazhabu fikiyaw anuka hatta firkawire halu tikilenye islamu bi nyon soro la ilaha illa allah muhammadur rasulullah la donc anga je ko defa fal qur'anu yajma'una donc qur'ane bi anfara ngonga o tourner na e ok atemi kasoro ga misala do fona tara yoro ako na fori nyina amado ko ika résultat do nyini membe betama 10 ika opération do ke kaligala ba do kalubia donc ko me jabi ka betama fendo jate ni jate do fara no ga tandi ako ni duru fara duru ka 5 plus 5 obi be 10 ma o etanyi ngane 6 fana fara katika o fana etanyi ne 3 fara 7 ka o etanyi ne 2 fara 8 ka o fana 10 ne 1 fara 9 ka o fana 10 wa 2 fois 5 o fana 10 iye fem minu fara nyon ka 10 soro lu te fengelenye me jabi de ko se 10 ma donc anga islamien yere anga objectif na nga résultat ananga nyini fende ka se alama mais mogo seto alama sa do bi siga raccourci doy voix sans faire strabe telia dobolo kan no dobolo duguma strabe no dobolo do ko ne bita tout fait hali moyen déplacement o te kelenyo do bita sena sola fali la terrain na bateau na no sola mais baso tafa no fora kwa nganyo sore ijija o kana foi ko mais bita to de bita ka moyen la donc o ko islamia tabolo wiye o de koyi Cherif Ousmane Madane Haidara yo misala de dira donc anga fara no ka ke kelenye o de kama mauludo aba nyini tem do kata o temina mauludu kala o kala je e bi se go développer togodi e ka mauludu konana ya sa mauludu ka ke here ye jamana doma hali minun ti mauludu fe bal mi ya te islamia fe mauludu événement mauludu activité o keli quelque sabawiye ka here do sama ina fo ala kiraere chili kera here ye lil alamina Allahu akbar haidra odogoy ala kira chili kera hine de lil alamina univers les univers obedi donc o planète waro minun dona minu madon dan fe minu yidona minu madon donc fambe fe dine be mobe dal ban dan fembe ala kira chili kira be ma herede bay kira ka islamia dine be ka hakefo wallahi islamia la ni tara do akitabu kono al muamalatu ibaye hukukul jari siginyo mauka hake ubeno obiklaba nga siginyo klaka ke klada madoy ako islam siginyo be islam balima siginyo be islam siginyo be sigida o siginyo ma siginyo fana be minti islam donc ni bela jelen ka hake de be ekana na forake ka hake karsa ka droit okoro abi foko ye ka devoir de ala bi tini nga ka devoir la laharado Allahu akbar haidra islameni kafiri che hakebe islameni che hakebe chena muso che hakebe demseni dena bangi baga che hakebe
silamɛya la hatta mɔgɔ n'i ka bagan marata a ka hakɛ bi kana a baloli ko ɲuman a ladonni ko ɲuman o ye majakoya de bari hadisa b'a fɔ ko muso dɔ taara dakalat mura'atun nara fi hirratin ala kira ko ten ko muso dɔ donna tasuma la jakuma dɔ nɔfɛ a ye jakuma ni siri a ma dumuni da sirilen ma a dun m'a bila ka yaala ka fɛrɛ ɲini a yɛrɛ ye kɔngɔ ye jakuma faga ko ala ko i ye ningɛlɛya kɛ ne ala ka danfɛn na jakuma de don ni muso in kun ye karamɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ ko ni muso in kun ye jakuma in kan tigɛ kungo ti o la o ye ala ka nɛma dɔ ye ka d'i ma ne b'o dun nka a y'a nima tɔɔrɔ de ye fo kɔngɔ bɛ fɛn faga yɔrɔ min na o nima kɛra dan ye o nima tɔɔrɔ dan ye mɔgɔ ni bagan cɛ yɔrɔ y'a y'an karamɔgɔ ka kumakanw na hali a ma mɛn a ko hali mɔgɔ min ye bagan musoman dɔrɔn mara i bolo san damadɔ a balikuyalen kɔfɛ a ko kungo b'i bolo lahara don a jagoyalen don i ka cɛman ɲini k'a bila a kan walima ka bagan cɛman mara san caman a balikuyalen kɔfɛ a falen kɔfɛ i ma musoman bila a kan ko kungo b'i bolo lahara don an karamɔgɔ Cherif Ousmane Madane Haidara y'a fɔ wa sɔsɔli t'a la fiyewu n'i tɛ se k'a pɛri sa cɛman ni musoman sa i sen bɔ a marali la kantigɛli la a kanumafɛnw de ye kantigɛli ka bagan kantigɛ a kanumafɛn de ye k'a ɲɛsin kɔrɔn fɛ o ye kanumafɛn ye fili tɛ dɛ k'a dabɔ a kama k'a ɲɛsin tilebi fɛ a bɛ dun fegutigiw b'o kalama ka bagan ɲɛsin kɔrɔn fɛ mustahabu de dɔw yɛrɛ bolo bagan bɛ jufa kuma min na n'a y'o kɛɲɛ k'a ɲɛsin tilebi ou bien fan wɛrɛ fɛ a dɛ k'a dabɔ a kama dɛ k'a ɲɛsin tilebi fɛ a bɛ dun bisimilahi fɔli o kanunen de don nka ne ɲinɛ n'o kɔ a tɛ dɛ n'i y'o to yen nɔ a tant que i ka ŋaniya ye e tɛna faga boli dɔrɔn na o de ɲininen don fɛn min tɛ dun o de ye ala tɔgɔ ma fɔ min na o kɔrɔ tɛ bisimilahi ye dɛ o ye min ma faga ala kama hali ni alimami de ye sɔnni kɛ sogo faga o tɛ dun awɔ n'a ka dugu alimami de ye sɔnni kɛ sogo faga a tɛ dun bari a fagara sɔnni de ye a ma faga ala ye uhilla li ghayri llahi o fagara fɛn ye min tɛ ala ye nka min ye kantigɛli yɛrɛ gɛlɛman ye o de ye ka muru dajiya ka kanna tigɛ fasa minnu bɛ yen nɔ n'olu kan ka tigɛ kantigɛlikɛlaw b'o dɔn donc fasaba ni fasa misɛnnin fila donc k'o de tigɛ mais o saratilen don i k'o kɛ ni fɛn daduman de ye min ka teli muru dagoma tɛ ɲɛ a la gabakurun tɛ ɲɛ a la o de kama kuranɛ yɛrɛ bɛ a fagacogo dɔw fɔ k'i bolo biri bagan kan na k'a kan cɔri fo k'a faga walima i ye juru ja a kan na saga ni ba ninnu fɛn minnu kan ka kan tigɛ fo k'a faga walima a donna dingɛ kɔnɔ i y'a suruku ni kala ye walima nɛgɛ ye fo k'a faga i y'a ta k'a turu a kan k'a kan kari fo k'a faga a yɛrɛ bɔra ka bin a yɛrɛ ma k'a kan kari walima a binna ji la o n'a ɲɔgɔnnaw ni bagan sara o sacogo la kuranɛ yɛrɛ de y'u da ɲɔgɔn kan k'olu tɛ dunna donc silamɛya ye diinɛ min hinɛ ni makari de don hatta i ni mɔgɔ wɛrɛw cɛ kuma tɛ ni baganw ma kuma tɛ ni i silamɛɲɔgɔn ma o de kama san bɛɛ thème bɛ di mawludu la ɲinan mawludu la Cherif Ousmane Madane Haidara u ye thème min di mawludu la o thème taara sigiba dɔ fɛ hakili la juin kalo de o tile 20 Cherif Ousmane Madane Haidara silamɛya tendance bɛɛ fara ɲɔgɔn kan palais la التجمع الوطني من أجل وحدة المسلمين في Mali, Rassemblement national pour l'unité des musulmans au Mali. Mali bɛɛ ka silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan taabolo ma bɔ taabolo la min kosɔn silamɛw ka kɛ kelen ye jamana in kɔnɔ ka sɔrɔ ka a bɛ fɔ min ma ko a shi'ar tahata shi'ar n'o ye thème dɔ ye a kɔnɔ walima a slogan ko ma'an limuwajahati tahadiyat, ensemble face aux défis. An ka suna bila an ka sufiya bila o n'a bolo faraw suna n'a bolo faraw an ka siya bila an ka silamɛya ta ko bi ko silamɛya de menacelen don
ka kɛ mɔgɔ faga diinɛ ye ka kɛ mɔnsuru diinɛ ye ka kɛ tonko diinɛ ye donc karamɔgɔ bɛ nin fɔ kuma caman a ko n'aw bɛ kɛlɛ la yiribolo kɛlɛ la tuma min na ko ni yiriju tigɛbaga nana aw kan k'a jɔ fɔlɔ k'o gɛn fɔlɔ bamanankan na u b'a fɔ ten o ko baw bɛ ɲɔgɔn na ka di batigi tulo la suruku donnen ye baw ka ye donc o min kɛra bɛɛ welela ka bɛɛ ta fan f'i ɲɛna alimamiw ta fan wajijukɛlaw ta fan karamɔgɔ denmisɛnninw ta fan karamɔgɔ takɔrɔbaw ta fan fanga yɛrɛ kan k'i jɔ jɔyɔrɔ min na min kosɔn kelenya bɛ se ka sabati jamana min ni bɛɛ bɛ k'a fɔ depuis san 10 ni kɔ an bɛ ka fɛn dɔw fɔ a fɔli bɛ ka caya mais a ti ka ɲɛnabɔ la paix dɔnkiliw dara la ka filimu turunɛ a la ka dɔnkili da la ka cɛsiriw bɔ a la ka sikɛsiw k'a la ka fɛn bɛɛ lajɛlen k'a la tournaw taara la tourna de la paix donc marchiw kɛra ka manifestation kɛ la paix o kɔnɔ kumamisɛnninw caman de réconciliation ni stabilité ninnu ni o cohésion sociale n'olu bɛɛ bi mun kɔ ne nin bɛɛ sabatira fɛn min bɛna fɔ ma ko la paix bamanankan kɔrɔ ko bɛn ka bɛn ko dɔnnaw ko ten ko hali a kumakan na bamanankan na k'i kana caya quoi parce que bɛn ye daɲɛ kelen de n'a y'a kuma fɔ ka ban a y'a kɛ a waleyaw kan bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la nka n'a kuma tora ka tugu ɲɔgɔn na a kɔrɔ bɛ yɛlɛma bari bɛn ye an ka kɛ kelen ye ka ko dɔ ɲɛnabɔ bɛn o kɔrɔ an ka kɛ dɔ kɔ kan o sira fɛ ɲinan o ye ka tugu o thème in baaraw bɛ se ka sabati cogo min na nin ye Mali bɛɛ ye silamɛya taabolo bɛɛ ko bɛɛ k'i jɔ nin jɔyɔrɔ la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya mawuludukɛlaw olu ka kan ka se k'a to nin pa in bɛ avancer cogo di donc o thème min dira groupement fɛ mawuludu 2026 la a mana gɛlɛya i bolo togo o togo donc i ka se k'i da to a la i yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo ni i ka ɲɛdɔn cogo la nka u ma kɛ san si fana ka mɔgɔw t'u yɛrɛ bolo karamɔgɔbaw bɛ yen nɔ minnu bɛ sigi ka rédaction kɛ ka walanda dɔw labɛn a kan ka n'a yira jama na n'o adaptera baara bɛ kɛ n'o ye formation min k'o kan ko bɛɛ k'i jija ka i da to nin fan dɔ la i ka sigi la nin ye mawuludu ye n'o faamuna i ka mawulududenw fɛ mawuludu bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ degun min kɔnɔ ka se ka bɔda di a ma o de ye al-mawludu nabawi الشريف بين حتمية الوحدة الإسلامية وضرورة تعاون الوطني والإنساني للسلم العام كفو مولد النبوي نتاني كادونكو أبفهم من نونچه ودي حتمية الوحدة الإسلامية l'impératif de l'unité islamique le Mawlid Nabawi entre l'impératif de l'unité islamique et la nécessité de la coopération nationale et humaine au profit de l'ordre public. O kuma Mawlidu Nabawi obi ka yira islamo ka ke kelenye ye jaako ya de o kanu nentede nan fara la doro o ye Qur'an aya do di ashiaru la tanazza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum o yala ka Qur'an aya akul la tanazza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum islamo kana nyogon sama sosoli fun tiɲɛ kote fo ɲɔgɔn lakari ɲɔgɔn lagoji fa bɛ taa ɲɔgɔn di juguma la tanazaw a y'o dabila a kana ɲɔgɔn sama ala n'a ye ɲɔgɔn sama a bɛ kɛ cogo di fatafshalu a bɛ échouer cɛ tan kun bɛ se ka ko min dilan a cɛ ba kelen bɛ jɔ a kunna kow bɛ yɛlɛma de jugu cɛ kelen bɛ dimi don silamɛ cɛ ba kelen na ni ala kan sɔsɔra i b'a ye dɛrɛ la tanaza'u fatafshalu a kana ɲɔgɔn sama n'o kɛra a bɛ échouer donc a fanga bɛ ban fatazhabu rihukum kɔrɔ a fanga bɛ ban awɔ fanga yɛrɛ bɛ an ka pousser o ye force physique ye nka force interne fana bɛ yen silamɛ yɛrɛ jɔra ni o de ye o silamɛw ma sebaya sɔrɔ jugu ka yɔrɔ si ni kɛlɛminan ye ni kɛlɛjama ye walima ni kɛlɛdɔn ye o y'a sɔrɔ de ko an bɛ ka nin kɛ ala kama an tɔɲɔna bin kɛra an kan
donc an ma yɛrɛ makara an bɛ ala ka diinɛ makara donc n'o kɛra ala bolo bɛ don u fɛ n'u cɛ kelen don u bɛ se cɛ 100 na u ta o ta kira bɛ nin fɔ o de kama Seydina Umar de la ka nin fɔ a ka kɛlɛdenw ye Abu Ubaidata Amir bun Jarahi a taatɔ kɛlɛ dɔ la Seydina Umar kumana fɛ a ko a k'a dɔn a bɛna taa jugu min kɛlɛ o b'a aw multiplier de a ti fɔ ko aw ɲɔgɔnna 3 dɛ karamɔgɔ bi ɲa ma ni mɔ a ta kɛlɛ tɛ mɔ a ta kɛlɛ walima tabuka silamɛw kun ye mɔgɔ 10 de u ka ennemi o kun ye mɔgɔ 100 ni 80 de Khalidu bi drapeau fɔlɔ ta kɛlɛ min kɔnɔ ni Zaidu bun Harisi fara la Ja'far bun Abi Talib fara kɛlɛ min na ani Abdullahi bun Ruwahata kira ye drapeau di Zaidu de ma labɛntɔ a ko wa in qutila Zaidun fa Ja'farun wa in qutila Ja'farun fa Abdullahi bun Ruwahata a ko an ka taa kɛlɛ min na Ja'far Zaid bun Harisi e de ye kɛlɛtigi ye ko nka ni Zaidu fara ko Abdullahi Ja'far bun Abi Talib ka kɛlɛ ta ni Ja'far fara yɔrɔ min na donc ko Abdullahi bun Ruwahata ka drapeau ta yahudiya dɔ tun bɛ Madina a nana sigi Zaidu kɔrɔ a ko wallahi ni Muhamadu ye kira ye ni cɛ kelen tɛ sigi u ye kɛlɛ ta Zaidu fagara Ja'far bun Abi Talib o ye Seydina Ali baden kɔrɔkɛ ye fa kelen ba kelen ale ye drapeau ta u y'a kinibolo tigɛ a ye drapeau minɛ a numanbolo la u y'a numanbolo tigɛ a ye bolokunkurunin 2 kɛ a drapeau pour a disi kan u ye muru bien turu a disi la k'a bɔ k'a bin o kama u b'a fɔ a ma ko Ja'faru Tayyara ale fagalen Abdullahi ibn Ruwahata kɛra khalifa sabanan sahaba sabanan o nana drapeau ta u y'o fana faga donc o fagalen sisan kɛlɛ jɔra sa k'an b'a kɛ cogo ko kira yɛrɛ bɔtɔ ye nin 3 de classé ne ninnu fagara an b'a kɛ cogo di kɛlɛjama bɛnna kan o kɛra Khalidu silamɛya san 7 o san 7 kelen laban na ni kɛlɛ in kɛra a kɛra ka kɛlɛ fɔlɔ ye silamɛya tɔgɔ la donc u ye drapeau di Khalidu ma a ye fosi cogo ko ala de ye nin kɛ donc a ye kɛlɛ ta a ye kɛlɛ tigitagi changer mɔgɔ 10 contre mɔgɔ 100 ni 80 o kɛlɛ o kun ye classement de tun b'a la kɛlɛ ɲɛ bɛ yen u b'a fɔ ma ko amam kɛlɛ kɔ bɛ yen kɛlɛ camancɛ bɛ yen ani latéral 2 walima côté 2 olu ka kɛlɛ yɛrɛ fana na camancɛ kɛlɛlaw bɛ yen kɛlɛ ɲɛfɛlaw bɛ yen kɛlɛ kɔkɛla kuma bɛ yen o ye kalatigiw ye donc o kɛraw bɛ yen nɔ donc Khalidu kelen ka drapeau ta a ye système jumɛn kɛ a ye poste in a ye bɛɛ changer camancɛ a y'o bila ka taa kɔfɛ ka kɔfɛmɔgɔ bila ka taa kini fɛ kinifɛmɔgɔ bila ka taa ɲɛfɛ ka ɲɛfɛmɔgɔ bila kini fɛ donc o kɛlɛ wulilen sisan n'an b'a fɔ o ma ko mi-temps wulilen kafiriw y'u ka biɲɛ ta ka t'u ka poste kelen na ka taa yɛ ka adversaire ye mɔgɔ tila ye o ko renfort nana Gambo ti kɛlɛ in bɛɛ la min fɔr'u ɲɛna kira fɛ u ka sira ala ɲɛ kɛlɛ in kɔnɔ u k'a dɔn ala t'u dɛmɛ k'u ka ca a t'u dɛmɛ k'u ka kɛlɛminɛn ka ca a t'u dɛmɛ k'u bɛ kɛlɛ dɔn nka b'u dɛmɛ k'u bɛ ala fɛ o ye ni ala bila ni ŋaniya changera n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ o de kama silamɛw ka kɛlɛ la o Uhudi do silamɛ cɛ 3 sara minɔgɔ fɛ ji sɔrɔlen cɛkɔrɔba dɔ de binna bintɔ ye ko ji a denkɛ de taara ka taa bole dɔ ɲini ka ji k'o kɔnɔ a nana k'a b'a fa kun lawuli ka ji d'a ma bamanankan mɛnɛ ko ten ko ba min bɛ kasi minɔgɔtɔ la cɛkɔrɔba y'a lajɛ k'a ye ale den de taara ji ɲini ka na d'ale ma a y'i bolo sin dɔ ma hali a ma se ka kuma k'o binna ale ɲɛ denkɛ in taara ka t'o fana lawuli o fana y'i bolo sin 3nan ma denkɛ in taara 3nan lajɛ a y'a sɔrɔ minɔgɔ y'o faga a seginna ka na 2nan lajɛ a y'a sɔrɔ minɔgɔ y'o faga a nana 3nan a nana fa lajɛ a y'a sɔrɔ minɔgɔ y'a fa faga ji b'a bolo ji sɔrɔlen bɛɛ ko f'a tɔɲɔgɔnkɛ kuranɛ b'olu ma ko wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khassasa o de kama fana olu tun bɛ se sɔrɔ bɔ u kun t'u dogo ɲɔgɔn kɔfɛ u kun tɛ dɔ kɛ laloma ye k'o bila ɲɛfɛ bɛɛ de b'a ɲini ne ka to yan nɔ n tɔw ka sigi ne ka to yan n tɔw ka sigi o de kama hali Uhudu kelen in na ye
Musabu bonu Umeru ni kira kumbe fini kelena o ya le fa mais ciedo we kira bonro mina kira nyinkara na bina dinga kono ka ten so ka nyinkari donc Musabu na ni bin kira ka kala dabbi wolon vlani saba o de soro la farla ko juguni ale fa ale ndoro we kafiru ye drapeau korota kutila rasulullah subhanallah ko la kira fara subhanallah saba do yu sigi kamina bla ko anna ko mi huma gide jibla ra kuma jigi minga o kira sara saba do taru siglen sira ko ma hat katbukum aw kalla ala yajmi ko kila nana kutila rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka faranya ko ala kira fara ako ni kira sara de aw bi sade aw bi sigine wa aye wula ka safenka kira sara feminka ngale bo foli minga ba amina chaman chefe la tanazzau fatafshalu wa tadhhabu rihukum akana nyongon sama sama no kera fanga bi doya abarka bi ba kulonga bi ke awla abi ala wele sanga na ala taw jabi fiu o yala ka kuma kan ni tuguni donc walanda o glana ninila ni sefe qur'ana aya o chama be akono wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu ala ko islamu ma ay nyongo men ala ka jurubala kile akana farafara imana jurubain fo koro fo ke abi ben kelende mo doko hablullahi ko ala ere jati do doko hablullahi la ilaha illa allah de doko hablullahi qur'ane de doko hablullahi ala krade beita fo ala mona ke ni fe numbela ni kelende ala ni kirani qur'ane ni sharia abedi kelenye ni mbere bora ala de yoro atemesraw de kirai awa atogo de dine a sebene de sharia donc ala ka kuma kan do ko islamo kan nyogo mine ula aw kana farafara arabu kana kuma flabena fi amrun an nahyun al amru yaqtadi al wujub na wutu fe ni amru fora obi wajibi do ko fofoni kare nanana min ba yira ko wajibi te ni dona balaga babu kono o fe un chama mbeno wajibi bina filo amre bina me wajibi ta beke musabu abeke lakarli awa abeke kanune abeke khiyaru abeke fen chama o fe un bitwa no fe ngani yoro la karinate ni karinate ndoro koroko wajibi de do wa tasimu wa tasimu bihablillahi ay nyogo minala ka jurula ka kila ka nana gelale ta'kidi ko jami'an aw betus ivaran ko jaw betus aw be mo mabo ala biduni istisna akramo de kan nyogo mina ide ko jami'an wala tafarraqu ka kila ka nana nahyu fana tuguni annahyu litahrim nahyu fana mana nane karinate o fana be haram nali de ko fo donc ne aya ina karinate al amru ya wujubu ya nahyu ya tahrimu aya ke o de ay nyogo mine mitaw ni nga aka nyogo mine na aka na farafara ni minu farafara la mitu ni nga farafara kuna donc ni islamia ton chamala ja en fait ni muka barjuka ni muka darapo ka ni muka kuma kauna akuma kan ko ni segeda wallahi me wallahi awali ali frai wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu donc qur'ana aya chama mbeno ala kira sallallahu alaihi wasallam akakuma kaum adaire ka ketaw beni nyogonde me ani keleya beni nyonche folo comité mba foto ko na national beni nyonche tokoro islamo doronte amna kala an ala kira la kayfa allafa bayna al-ausi wal khazraj wa kayfa wada awwal ad-dustur insani fi wasiqati al-madina التي قد أراء فيها حقوق كل من المسلمين وغيرهم وكيف أخى بين أصحابه الكرام وكيف رباهم على الإيثار حتى أنزل الله الباري فيهم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم
ibita fela sisa ko kera togodi kira yere ni kuma munu fo a yere sira ka wale ya togodi faso de kira genga bo Madina Makka amata na foiche amata na foiche ni kira botogo amata na che anani nyeji e faso fle togo mina kalande do mogoye ani qur'ana ko na sura wala be kisa temenen do ka min ala be Allah kale kray ashabul ukhdudi النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين قعود شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد متى كفر على بيجا واتي دودي كفر دوغو نكرا إيسا كفري أكيسا كجانكو سبه دمسن دوكا soma no fe yala ni masake ya blo no fe anana tu yahuda doko kana tu christian doko tongu ka ban abla la sra mi ke bare ayi tien doyi min ka bo wi tongu masake ya sai ko ga pini ko ga faka tongu yo ko chama ke o cheni ntakata fili jila abena o ta fili kulu ko fe o faru be faka o wa nege abu lakine abisigana o fere be gala na cheni mu fo masake akon ni jamfani ni bembembe no ne bi alaka fendo kono onin sega ne faka ngamina faka lan finyena wal ma mina faka to finyena cheni kala kunta do tama kunta do muru kunta do bien tunta do utarana ku ba fili jila o mase o galabu be o kolo be fara o ko ku ba fili kulu sanfɛ ku ba nyonti ga fili o mase o nana abla ko masakɛ da ga fere kala ako masakɛ ma fere ti sɔrɔ ne la ne fara lambi yɛrɛ de la ma fina ni sɔnna fama kama ko e jumɛn de parce que ayi fama kɔnɔ quoi o be fɛ ko débarrasser ka bɔ a la ako n bɛ fɛ ka jugu bɛ jɔ jugu cɛ n'a muso bɛɛ kɛnɛba ka kana n jɔ tabaliba sanfɛ bɛɛ ɲɛna masakɛ o ibe kalata ka do flèche la iba nyeshima na ijata yoro jana le metri bagel abin soro na ija iguna ni sigara iba foko bismillah rabbil gulami bismillah rabbil gulami ni ala togoye cheni nga ala kodo wazo fama ngo kala rede ala ye o fana degere sera ala yama nga aleka ala ya feraw aka masaya feraw aka janfan feraw desera ala mogo demseni dola min wololo were tege kono hala mabalu ya folo me ko fama oni sona gani boy dala nebisa et puis fama ye o de ke nga kunta ko atakodo ako no de bi fa ko ni amga mamboy la mina solution soro ala kale to la onna la cheni njo je benyena dugu be ay kala do flèche la kala kise do kala la ayasama ay cheni ta foda ko bismillah rabbil gulami ni ala towaye ni funangeni ga ala kodo ayo fotuma mina yabo kala ay cheni mina tena ay bolo da tena doro joli bora kabi jama de murutira o make fama gade o girina de ka do dine na ko amanna bi rabbil gulami alli man era cheni ga ala la fama jugu nunu ga misala be tewu ina fo frana o fo Musa ka magicien ma amantum bihi qabla an azina lakum alli man ala ka soro ne ga ordo te donc ne fana yo kile ne fo akon na ko sira awla min ngona flateke afon mashabul hududi anana ujo dinge de dalaga tasma kala mo de bunu jo arande la na abu nyonti mo shimabuli umasiri ubulo masiri usemasiri ko fon fo le mana cheni na donc ko abu jeni ubunu jo tasma dala de abu ko fli subhanallah me qur'ana de biga ne la kala la kirane akwa nari zatil waqudi idhum alaiha qudun we tasma bam men dinga kono we resigile mo dinga dala wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhudun we reba do biga mingen nuno yo shire ko amiga binunu ka amiga nga seira amiga fangare ira note chie bangina kaba nga qur'ana biga mfo abiga kaba ko kuma do ko wa ma nakamu minhum allahu akbar akun ni la jaba min dara nunu ka
uma juguya dauka uma nyangata ni dauka dogare kama de illa yu'minu billahi ko fo ulli man yalel ko ala de la ala nana atogo ya allah lafzu jalalai wode bi to benye ka kila kana no mangutu bado e mangutu mi griya manguti al azizi al hamidi azizu ya ala to ye to mi ko akenya kote wa ko kinigini masa mi ko gelembo masa kolo gelendo abi ko bawke wode azizi mebina la je ala bika ka seba ya de fo anni fagato ko jugula siglenya ibe segata kiraka kuma kana ay kuma ka mi fo yasir na ka dema ya minene kureshu fe obugu tonyo sumayya yasir ani ammar ni sengebato du ni fantandu uga islamya keru bulu toroy umatugo bu mina ku siri jurula yasir de folo fagarao yasir de folo sara awo ale folo de sara tarugo yasir de folo sara no e chogoro bai we a bolo flasri jurula bolo pompenena ka bolo flasri akofe una na funi dilli kele bolo masega fara nonka amate me kle flaka sara subhanallah okele una na fa musonya na o mchogoro ba no sumaye akoy che sa to ko flera nya bla ma makisi donc ni fana masegi ambi fana fagata ako gati segi muso o ya leta parkat kam ngoro nan ma leta de nyogo menani ko lu bo nyogo na ka gulon fula ti san fati duguma kakla kana joka yini ga dala kana ako ka bi to ala ni kirako o ye bien trois kono na foka ta bo akokolo la subhanallah kan nyogo men nun goshi nyogo men nani be bora nyogo na kam so binduguma chamancha binduguma nana o kera denge jole nyina am yasir i amar aglera fami kana sila tunu ale afamute ale yo usagofo o ya lebla ayre bulila dura yinya shala krade ma ko ale tashin ale halakra kra ni ga ay bangi baga flaw ka ko bandu ko fo donc ale ra ko ni srana ale yeni fo Qur'ana ya mi mako wa illa man istukra wa qalbuhu mutma'innun bil iman mu'min islami ale ko fe ka kafriya o kololoni o danga mi mo no fe ala yo point damne nore killa man istukriha fo mu'min kene karabara de wal maka jakuya de wa qalbuhu mutma'innun bil iman kasra dusukun falendo liman yala no yale tenshi ko bashite ka fo mo ko yere nyini message nous message kira yɛrɛ tɛmɛ la sera ka mun kɛ kira o don solution kun tɛ kira bolo fɛrɛ t'a la jigi wɛrɛ t'a la a ko sabran ya ala yasir fa inna maw'idakumul janna sabran ya ala yasir fa inna maw'idakumul janna a ko yasir somɔgɔw a ye muɲu nin kan a ye sabali nin kan si foyi tɛ ne ye bi wa ala ɲɛbaaw la nka lɛdu min bɛ ne na aw cɛ yan tɛ o ye alijinɛ de ni min sara nin ka alijinɛ de b'i ye mais ala bi kofle dɔw la o a bi dalali kɛ dɔw ye dɔw bi tɔɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ dɔw yɛrɛ tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ dɔw bi tɔgɔ sɔrɔ dɔw bi bonya sɔrɔ dɔw bi jama sɔrɔ dɔw ma gɛlɛya foyi sɔrɔ mɔgɔ bi gɛlɛya min ye a ɲɛna mais wallahi silamɛya kɔnɔ ala t'i gansan bila gɛlɛya yɛrɛ min ka jugu ni gɛlɛya bɛɛ ma se ka min ta ka bɔ i kan ma se ka fara min kan o ye kɔnɔna ko ye finikolon tɛ dɔ la a ti ka taama sen na banajugu bangenen tɛ a la nga a ni lafiyalen tɛ ni finikolon b'i la an bɛ ɲama k'an ka finikɔrɔ d'i ma walima ka cotiser ka fini don an balima silamɛ kanangolo don ni bana b'i la o ka ordonnance bɛ yaala bɛɛ b'a seko kɛ ni so t'i bolo an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i bɔ luwanze la walima k'i ka so sara olu ye degun kɛnɛ kan taw ye mɔgɔ bɛ se ka far'i kan mais wallahi dusukun koron dɔw bɛ yen nɔ degun dɔ bɛ hadamaden nin na hali i tɛ se ka lakale danaya mɔgɔ ɲɛ fɛn bɛɛ bi cɛ dɔ bolo nka musonin kelen b'a muso la bati o kelen bɛ ka sa danna a den dɔw bɛ yen nɔ a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ o la ka don kalan na ka fɛn bɛɛ bila a bolo la o den ma se ka k'a sago ye i b'a sɔrɔ o kelen bɛ ka sunɔgɔ tigɛ a la fo kili min kɔrɔ i bɛ wasi ala tɛ silamɛ si to yen nɔ fo n'a bɛ lajarabi nka ala kira ko layidu min b'an n'aw cɛ o ye alijinɛ de ni sabatira i bɛ alijinɛ sɔrɔ nka ni peresera kasara to daara ye i bɛ fɔ a fila bɛɛ lajɛlen kɔ
ala kiratale Madine aya soro kabila sababe yahudula au bani Kainuka bani Nadiri ni bani Kuraiza aya soro la kabila flabe larabula au suni Khazraj nga au suni Khazraj wi chefla madunde u bona de nunu kabila de to kero no bema do de to au su bema do to Khazraj olu ye fakile bakilende me fade ya kele nana do bona ne nyonche sanke me kelew halu tisugu jonyo fe marangono Madine o jamagulu flabe islamera donc wala kiray munke akha bayna al-aws wal khazraj wa akha bayna al-muhajirin wal ansar ala kiranana aye balma ya kura doddo awsuni khazraju che balma ya islamia balma ya kura ko do ni nyon che u do sara nyon kunula o kofe ka balma ya do ansaru ni muhajiruna uche koro manka minu boro fasola kana dine tola maka kira nofe Madine donc o kele mine ka jetigi kele ndo Madine kala donc olu fana ye kodo ke mi na kabako duro do yere yu kan na folo de kla ko ka foro kla hali do ko to no ko nyana ta musola ausu ani muhajiruna ni ansaru awsun khazraju ka balmayado Madine ka wire damani nyonche ka kila ka balmayado ansaru wire damani nyonche ka balmayad muhajirun wire damani nyonche ka balmayado ansaru ni muhajirun nyonche balmayas to ya saba ka benya mi ngona Sayyidina Luka bonyabe ay ansaru kla wire damani nyoma awsu khazraj Sayyidina Ali kelentora ay ansaru muhajirun kla ko didi nyoma Sayyidina Ali kelentora ay ansaru ni muhajirina ulu fana kalfa nyona Sayyidina Ali tura ala kira ko ama ko alima ko muna ko neni joni ako anta akhi fi dunya wa fil akhirati Allahu akbar Haidara Ali eni mo te fara nonga bare ne dodi okoro ni oro klali sababela eni de ne tade ansaru ni nyoncha we nene muhajirina ni nyoncha we nene muhajirina ni ansaru ni nyoncha we nene nga mowe mina ala kira tarasro bemale mimbeno islamia tola ayulu ka kele fo ka ban awaku chebe awon mo fina ngo kele ban sharati e fen sabade awo iba a vérifier vérification no kela tumamena ibi soraka nani mi abe fo man ko vérité ka tien fo ni nyonche asabana ibi soraka nani mi o de réconciliation yi o ka yafa nyoma muyo si nyoma no nye dona ibo ke ni ka doni ferede o be kelengele na lame nya fo sunjata mi fo kele do yi nyongo fo mbaliawo ibi mo fla bi se e ma kele re la ambi shinji farame furusa me bi che lame ibi muso lame iba sura shima juguma fo shima wallahi sigatola sigatenna meni tara do fana lame fana bi segin ga fi re ba fo ko ayre o tiena ayre o fo ki jena madira ni kala do iba so che fana bi na muso fana mani fo fana mani ko fana mani ke to ibna yo lu kele leno koro fenin do de beno koni do fambale abe wallahi o de be donc muni be mun fambale abe donc ibu ka kuma ugera nyona no gera nyona kuma na iba e makasa famu da mani ndabo ni kama ni efilide walma kasa ijote ni kilenina donc o chechien before no fora kuma na bisoro kana ni réconciliation e bisoro na ni pardon e aya tegere nyoma au manga kele maya aula au mena nyonfe sinjia ba nyonje balma ba nyonje au islam dama au manga kele o baso chien fora o baso anyinina o bisoro ka yafa nyoma ka kanari glenda beye ni min jotala ka fo jotala ikana sora flala wallahi ni ma kele banta iba wuli abi wuli tuguni flamme de la paix on y fait un chama kera aya bandi ni alikala aye ni mba ni kele banta abi wuli ala kire no chefo ka ba bembalia mi kumbe nyon fambalia mi kumbe no ko fo ko ba o ka ke kelenye o ku tere nyoma ko ya fa nyoma ka kanari da be ki bamba ita fanga
o to kelen na tuguna labana ka wa fa ma ko patti al muahada au al wasika to Madina ka bengan dota yahudi na bango yahudiya du saba kumbe yahudiya ani larabu me yahudiya were daga minda saba olu ni larabu minu sigilembe no ausuni kazrajo ani maga kaminu na nasisa kulu make saba ka bengan dota Madina lakana benga be sigikan na fo mago sigikan donc wa Madina sigila yahudiya ubia awaslama ubia larabu be shewara biano donc wa nga sigita anga nyogo mangoto anga nyogo ka shia bunya anga nyogo ka dine bunya anga nyogo ka lada bunya anga nyogo ka famu bunya anga nyogo ka hakilina bunya et puis anga nyogo makara hananti dine kele ne kele bina on folo de ba do nyogo fe ano donc yahudiya ni mo minana ka be biaw ka no anti dine ni islam o be farauka ni mo minana bi islam o ka Madina rai faruka yahudiya ya sie ala kira ya asie ala kira yo okay o sigira Madina kono na oh benga now aba fam na ko al ahkamu ta'dubiyya disposition disciplinaire o be ne sharata yoro la e bi na disposition disciplinaire al ahkamu ta'dubiyya donc o koro sigi koni ni na shere ni kotigi abeketa o be ko fa ali ton ni partout là ani jehulu bela na ni gabi na ni ni donc ngani ton kona na sisa sa ni mo mi ni ke ko be la ton ela ni mo mi ni ke ni mo be boli ke ni mo mi tena ni mo mi aketa donc ibi nyangi ni to ko fana be cité geni mbala la dili bala fali re bala le bengon dota ni mi ni soso donc ni be kila ame je kan kila Kurana ya fote gwe Kurana kote ne muminu flaka kelela ko na wuce foka be wa in bagat idahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafiya ila amri Allah donc jew bede la na ya babe shara dobla sengani mi ya soso sisa atini do injera ka ufoko kura amesege ka ufoko kura amesege ka ufoko kura ka wale nyumandon ko kura ka jirawla ka fo stade du 26 mars ndula tikene ba ningmaina ani sodiale farfonine isa momer Cherif Haidara kele ko fe ka nyebla wajuluke silama jama keme kandula tikene mene ka fa iko da kono nyi besigi me ka jengono folama ni labana ma kundigi Muhammadul Mustafa nemani kisibe aye modi asejada Cherif Ousmane Madane Haidara wa certificat dunga ameka biko sominzoro ka sabu ke ndulati kenete ka to achugula bli ma minumbe safe minumbe duguma be nyebe fedo nu botola oyeje nu botoy oye certificat anaka jama kumbotoy asejada Cherif Ousmane Madane Haidara ina fa yoru nyebe mangala chugo minandulati kenena au minumbe kan laje malikono ani malikoka akado nga fo ni kumaina folama ni labana ma kundigi Muhammad al Mustafa nemani kisibe aye mode asera kene kono na sera kene kono silama jama bi wili ki jo ka kanu jirala ka bonya jirala chebami ni kunungo kana blabila aye wajuli ke ka mabayiri ka ke ka alala soro sera soro ni silama dunga la idu woro bayatul islamiyya mali silama tonga faranyonga je kuluba au conseil islamique du Mali manyema mali silama dine nyamo ka faranyonga je kuluba groupe mandari der spirituel musulman du Mali manyema silama ade meto ansaru nyejoyoro Seid Cherif Ousmane Madane Haidara nenya donene kene kono bela jele club silama jama kulekala mo ni sodiale be fa bela jele la farifunine ko fola mo ni labana ma ko ndigi Muhammad al Mustafa nemani kesibe aye mode duna kene kono kabo barawle circle da segu jamanaka tamani dugu kono ba Madane inde bashi dantrawre de Seid Cherif Ousmane Madane Haidara zikiri dalaw ba senze o yella daye kira noro be ambulon dola tikene ngona ya no ye certificat ya Seid Cherif Ousmane Madane Haidara ka sabuke silama una menyo zoro kira noro de dafeni maina ami befo ka be wale nyumando ka jiraw bela jelela ka fo abi laje direct marché ami alaje ka ni zikiri dalaw tunyona uluka fla fo ka certificat la dono e kira noro ba mo si be
bonya be korofala Mamadu naro bamanyaro Modibo jalo bonya be korofala Mamadu kira naro bamolo Koyo sago bonya be korofala Mamadu kira naro bamolo Salamanta ifana bonya be korofala Mamadu kira naro bamolo Kira fanga kira naro Mamadu naro bamolo Mamadu kira naro bamolo Mamadu naro bamolo Silame kira naro bamolo Maganga naro bamolo Noroba mulala, Badra Ali noroba mulala, Fatima noroba mulala, Lasana Fuseni noroba mulala, Sherifi Musa noroba mulala, Sherifi Madu noroba mulala, Makoroba noroba mulala, Madane noroba mulala, Anga Aba noroba mulala, Makira Anyo Haidara, Tifayorobe Kira Mamadu noroba mulala Luso afana bonya be korofala Mamadu kira na Musa kule kira norofla Mamadu kira noroba mulala kule ndame kira noroba ganado Mamadu kira noroba mulala Silane Dekelonindo Mamadu kira noroba mulala Keta yo chai bonya be korofala Mamadu kira noroba mulala Madula kira noroba Mamadu Cherif Mamadu ame bani dema Mamadu bani jumane kelengodo Mamadu Madane denga yo Mamadu ngamani bani yo Mamadu makoroba denga yo Mamadu kulene Cherif Mamadu apa denga yo Abi kulene Cherif alaga amrutama ongama bai dema alaga yamarima ongama bani dema alaga misiri mana wele tia for kira ko before waduru mana for tia for bani to ko before ala di yoke yesu chala ni wale kirani so tipo ni dugu maje bora wachi okamina Haidara noro di la do bani me dife doni ba karamo Haidara kaeto balola dugu boluga ala kadine tinya na fi Haidara na kumana Haidara na kumana idikira iti mabinyu manye ngai yolo toro faikele ala kadine ya umoge tiye yo muslega mate sabune nunu masela ude umasite una wae mode mutereke shirifi alama urane doni na umasaula utina saula adisa doni na umasaula utina saula ali baya kukuma na umasaula utina saula amajigito aula mate saula Seid Cherif Ousmane Madane Haidara ina fo nyebala choga munna asira kene kono niaye folie de la maba munu be kene kono ma welele munu be kono ala sonama abela jele ne be ka fo Seid Cherif Ousmane Madane Haidara fe kawla dina ka fo ni kene saluma min freni nyinaye asam bisaba ani koy abenyema ni chokolo basaluma fe kawla dina ka fo Seid Cherif Ousmane Madane Haidara Allah minena demsenu fe koroba fe malikono maliko kan abela jelembe koroba nyuma mi sona ka ke alai ni ya ato alai ambe duwa ka shi jani kenya ala ko dama karambo ale ere ni yeli ni sondiade o kule ka ne fleni o kule ka ni foi te kelenye koroba ere be bazen jema na ka langana blema farauka ni sondia be fambe fe amina kennedy zikir de lawma ni ala ni kra sonama ukaseka barato dafa ka koroba senseka bismillah ni ala ka je jamaka fulika
kula se Ousmane Haidara ma fulika Ançars jamaga fulika do kula se Ousmane Haidara ma Naissance jawe maya donde aebunya maseki gira mode Ousmane yarade bina maya magoye jamae wala ibaye dege wolta bani ye kalange Qur'ane kalange Allah jadoni be Ousmane na bani ye kalange hadisa kalange Allah jadoni be Ousmane na bani ye kalange balaka kalange Allah jadoni be Ousmane na Allah godoni mana fo bani wele la Haidara ke madoni mana fo bani bi wele ama dalilu chama ye Qur'ane na ay baya gogu ma fo Qur'ane na ay dalilu chama bo ibunu majala ay isa gogu ma fo ibunu majala ay dalilu chama bo sunana saila ay suna go barachi sunana saila ani dalilu chama bo bukariula ay baya gogu ma fo bukariula ala wasila me ya kuna wolola ala jawdani be balai ay boya maseki gira mode Ousmane yarade bina maya magoye jamae wala ibaye dege wolta fulika jamaka fulika ndo kula se Ousmane Haidara ma fulika Ançars jamaka fulika ndo kula se Ousmane Haidara ma kanye kaseka amfana karamogo a Seid Cherif Ousmane Madane Haidara bismillah jamiatul Ançars din ale tonno me yoro ubeni dongili indaka ukabunya masigin ka Haidara min sona ku boku chamana mun sona ku bla siratlenen ke ku ke do donye ame do ke ya rabbi alaka shijani kena adi ni wati na Allah menendo jiya kono fantan nani bela jilin CHERIFLA TV akelendo ka bara bela jilin ni wati na Isa Muhammad Sharif alebena moderation damine nika mabawelelon ka kuma duma amena siradama ani la'ini rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatan min lisani yafqahu qawli وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي تغيني على في كابوشي تاني تورما أمي أنسيني على توغو بركة ماي كاكسيني نمانيني على في أكاكي أنكنتكي محمدوكا ومين جيلي كرا هنا كاكي بني كاكي كلياي كاكي يافاي جيمو بلا جيلين نونجي كرنغرما أمانتو سلامو ambe dele ala fe ala kirane asomo anaka sahaba nyumaw ala kan ke ulla dege bagaye ka am fara u kan ka fara ala kira ka aljina kono ala ko kera ambi ko fe ambi nabaga chemani musoma bela jelenfo Fédération Ançars International ana pe mamru be jamana fon fe be akono ulu bela jelen tora akaramago atonde chemani musomaw ademsinu ani kulu fon fe barakono barake bonda bela jele abela jele nyuma waso ba to la ko ka foli ke abela ko be ka foli frano ka foli di a Seid Cherif Ousmane Madane Haidara ma ale min karanga so mambay nere ka ma nyogo soro bali la dege bali be oye utikalo kile muga ani du nani samba fla ani muga ani woro mibibe ala kira ka hijra kalo sabana no ya rabil awali
o tile 12 su n'o ye alakira yɛrɛ bangenen san 1448 nin kɛnɛ in bɛ labɛn fadi fɛ a baara bɛɛ lajɛlen a bɛ ɲɛnɛmaya an karamɔgɔ fɛ a Seid Cherif Ousmane Madane Haidara ka Ala deli san caman Ala ka a to a ka nin ɲɛnɛmaya an ye kɛnɛya kɔnɔ Ala ka caman fara si kan kɛnɛya kɔnɔ Ala ka lafiya ka kɛɲɛ ni o ye an y'a fɔ cogo min na Cherif Ousmane Madane Haidara tant que groupement des leaders spirituels musulmans du Mali san bɛɛ lajɛlen na a bɛ a ɲini u ka mawludu k'a sigi hukumu dɔ kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna na mawludu kɛli ani kira ka ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ o bɔda ye cogo min na ɲinan thème min dira ɲinan mawludu ma ni ale yɛrɛ y'o validé o taara fana a y'i sigi ba min laɲini min kɛra juin kalo tile 20 kɔnɔna na 2026 la n'o de ye faraɲɔgɔnba Mali bɛɛ ka se ka silamɛw kɛ kelen Mali kɔnɔ o kama u ye thème min ta o de ye al-mawludu nabawi bayna hatmiyatil wahdatil islamiyya wa darurati ta'awunil watani wal insani li silmi am. Le mawlud du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam entre l'impératif de l'unité islamique et de la nécessité de la coopération nationale et humaine au profit de l'ordre public. Donc ni Cherif Ousmane Madane Haidara ka yamare o kama bi amina kuma dayɛlɛ o y'an ka jamana ka laada ye karamɔgɔ yɛrɛ ye baba don o la n'o de ye anw fɛ yan nɔ farafinna manden yan tigi de bɛ kumaw la o y'an ka ɲamakalaw ye n'olu bɛ kɛnɛ kɔnɔ olu bɛna kuma dayɛlɛ ni k'a ɲama fifa an ka cɛkɔrɔba bɛ yan nɔ n'o ye Abdulahi Jabate Kucala sɔrɔfɛ kɔnɔ ka fara balimakɛ kan n'o ye Musa Jabate u b'a accompagner ɲamakala minnu mana sɔrɔ u bɛ se ka fara quoi donc an b'a fɔ Jabate ma ko a ka bisimila kɛnɛ kɔnɔna na. Musa. Assalamu alaikum. An kilenna hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la an fa ka yamara kɔnɔ n'o ye Ablaye Jabate a ye an bila an ka kuma sani a ka se dɔnkilida ma jama min nana an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mawludu daminɛna Mali kɔnɔ ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ɲamakalaw don danbe bɛ minnu bolo nka danbe min ye danbe dɔn Abdulaye k'an bonya a kɔnɔ k'an jate a kɔnɔ Maliko la n'o ye Haidara ye bamanan den cɛsiri bun adamaden ka cɛsiri i ka sɛgɛn ani i ka koku ani i ka ŋuɲɛku ani i ka tɔɔrɔ i jɛnɛna bɛɛ ye ka sabu kɛ mun ye ko mɔgɔw ka Ala ɲini ka Ala dɔn ko mɔgɔw ka Ala ɲini ka Ala dɔn nbamuru t'i bolo Ala ko kama tama t'i bolo Ala ko kama i b'a kɛ mun na ko bunadamadenw ka sabali ka taa Ala ma i ye cɛsiri min kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ɲɛ ye min ye min kɛra an ɲɛna an tulo ka mɛnni tɛ k'i fo k'i barikada anw ye min ye sisan min kɛra Abidjan min kɛra Ivoirien fɛ yen ka dugu minɛ ka di dugutigi ma ka kabila wɛrɛ minɛ ka di kabilatigi ma joko ɲumanya de b'a kɛ ɲumanya juru de b'i bolo foyi t'i bolo ni ɲumanya juru tɛ i ko Ala n'a kira fɛn fɛn b'i bolo buna adamadenw ka se ka ɲɛnamaya ka sigi sɛbɛ kan mɔgɔw ka se k'u taa cogo dɔn mɔgɔw k'u segin cogo dɔn e de y'a to an bɛ k'an ɲɛsin buna adamadenya sinsinni min ka taa Ala ma bamanan den Basande Kaka Koroba si Cherif Musa si ɲɛnamaya kɔnɔ ni e lamɛnna ni e yera basiki bina jamana kɔnɔ mɔgɔw b'u ka hakilina ye n fa bi yan Abdulaye bi yan n bɛ micro d'a ma n bɛ hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nakun wɛrɛ tɛ ndomo na ni dɔn tɛ Basande
hali nene ma dɔnkili dabile ni basa dana jeni ma mɔna ni tɛ kɔnɔdimi ye ko ye nin ye ɲɛdimi de ye ko Haidara ala teri Haidara kira teri Haidara nin tɛ kɔnɔdimi ye nin ye ɲɛdimi ye a kɛra bɛɛ ɲɛna ko ni ɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛra ka maa min senkɔrɔma cɛ Haidara ni bolokoli nɛgɛlen bɛ Ala Taala bolo i tɔn tɛ dugu sɔrɔ abada maa ko tɛ Ala ko don n'a jara maa min ye a lamɛn n'a ma ja maa min ye a lamɛn maa o maa ma ni ɲɛ ne tɛ tile ye fo ni ɲɛ fila ci n'o tɛ i b'a ye dɛ tile saman tile ala kana maa si jugu k'i seere kiritigɛyɔrɔ la ba Madani de jama bɛ ne ɲɛ ɲaɲa ni ko b'a ye ni jama ma bɛ o ye nimisa ko ye Ansari jama farafina danbe ɲɔgɔn kanu sira ni ɲɔgɔn minɛ sira ɲɔgɔn kanu sira ye mun ne ye fo bɛn ka sinsin bɛnbaliya man ɲi Aluwa ye bɛnbaliya man ɲi silamɛ lo bɛnbaliya silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya tɛ danbe ɲuman ye ko barika merci. Ne ye fɛn dɔ fɔ an m'o ye n ko hali ni ne ma dɔnkili da bilen dogodogonin lo ani kɔlɔkɔlɔ mɔgɔ si bɛ ne ni karamɔgɔ cɛ o ye kɔrɔlen ye an m'an bolo falen ye wa basande kankomandi nɔrɔ dɔnkili la gansan dɛ n'i ye ne nɔrɔlen y'i la nkalon kuma tɛ nkalon ma da i la mbe ni nyore barika da nda dafo ma ente sini zogo majuru kan na bi chaya abarika Ablaye Jabate an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn te ani mɔgɔ y'a accompagné k'Ala deli Ala ka o mɛn an kɔrɔ san 80 ani dɔɔni k'a ma changer a b'a togo la hali bi Ala ka barika don i la donc ale tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kuma di Fédération Ançars International ale tɔgɔ la n'o ye Président Sanogo Adama donc ale bɛ na bisimilali kɛ Ançars bɛɛ tɔgɔ la accompagné do Président Modibo Diallo fɛ Mali Sila Gabon ayiwa surakata bɛɛ bɛ yan nɔ nin de y'an ka représentant ye tabali la déjà jamana 10 20 ni dɔɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ban an bɛ Ala deli Ala ka a bɛɛ lajɛlen don hɛrɛ kɔnɔna na. Shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ Ala tanu k'Ala barikada k'Ala waliman dɔn ka nɛɛma ni kisi ɲini Ala fɛ ka kan kuté Muhamɛd kan a n'a so denkɛw a n'a ka sahaba ɲumanw. N'an bɔra yan an bɛ dugawu k'an ka sababu ɲuman ye a Seid Cherif Ousmane Madane Haidara an b'a fɔ ka barikada ka waliman dɔn Ala ka si d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala ka lafiya d'a ma a ka denbaya Ala k'u kɔlɔsi Ala k'u latanga Ala k'u ka sago ye an baw Ala k'u kɔlɔsi Ala k'u latanga Ala k'u dusu suma sɔli ala rasulillah. N'an bɔra yen an bɛ jamanatigiw fo min y'an ka autorité politiques ye k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo min ye autorité religieuse ye k'u barikada k'u waliɲuman dɔn. N'an bɔra yen an bɛ commune min kɔnɔ an b'o maire n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo. N'an bɔra yen an b'an ka fanitigiw fo min ye surasiw ye ani gendarmew ye ani policiers ye ani gardiw ye. Sécurité sira kan an b'o fo k'u barikada k'u waliɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ Ala ka n'u dɛmɛ Ala ka n'u kɔrɔta o ye jamana hakili sigi Ala ka n'u hakili sigi.
n'an bɔra yen an b'an yɛrɛ ka faamaw fo min y'an ka cafew ye ani vigiles ani sécuritéw ani organisation ka accueil mɔgɔw fo ka hébergement mɔgɔw fo ka guwakɛlaw fo mɔgɔ mɔgɔ ye kala ta ka bɔ sira kan ni mawludu ni sira kan an bɛ foli d'u ma ka dugawu k'u bɛɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka n'u sɔn Ala ka n'u kɔlɔsi n'an bɔra yen an b'an ka udu karamɔgɔw fo karamɔgɔ ka kalanden kulu fédération Ansardini tɔgɔ la o la ko udu islam karamɔgɔ ka kalandenw mun bɛ Ansaru ɲɛnagwɛ u ka sigidaw la an ka foli b'o ye an b'o fo k'u barikada k'u waliɲuman dɔn Ansardine fédération Ansardine jamana 40 dɔw bɛna mawudu la dɔw bɛna bɛn denwuli ye mais jamana 40 bɛɛ ka ɲɛmɔgɔw bɛ yan caman ka représentants bɛ yan an b'o fo k'u barikada u ka karamɔgɔ kan na an'u ka tɔn de ɲumanya na n'an bɔra yen hali bi an tɛ segin an tɛ ɲina karamɔgɔ foli la a ka Côte d'Ivoire taga la karamɔgɔ ye an wasa a ye silamɛya wasa a ye diinɛtigi bɛɛ lajɛlen wasa hali mɔgɔ mun yɛrɛ tɛ diinɛ na a y'o ko diya u bolo karamɔgɔ dan t'i la i ye adamadenw fara ɲɔgɔn kan an ka mission laban na min ye o jeni denmisɛn dɔ ɲininka na an ka journalistes fɛ a y'a ka nisɔndiya yira ko karamɔgɔ Haidara hali ni min y'a wajuli lamɛn i ye nin i ye ko an ye ko ko dabila an ma bɛɛ dabila i kama karamɔgɔ o ye taamasiyɛn ye i ye dusukun sabati i ye nɔ bila adamaden dusukun na i fo dati an kun an b'a ɲini Ala le fɛ min ka di ye Ala k'o k'i ye i ka kalandenw min ye anw ye i bɛ fɛ an ye kɛɲɛw ma Ala k'an kɛ ten an bɛ dugawu k'i su an bɛ dugawu k'i tile an bɛna kuma bila yan an nana hɛrɛ la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen segin hɛrɛ la mawludu semaine k'a diya ka kɛ kɔrɔta ni wasa Ala k'o kɛ sɔli ala rasulillah assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. An bɛ président Adama Sakɔ fo Fatibi Ansaru pays membre bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale tɛmɛnen kɔfɛ cɛ bɛ ko min na musow b'o la surtout Ansaru ko bali cɛw nana fara musow de kan bari olu de ye karamɔgɔ ka Bamakɔ sigi sababu ye an balakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Ansardine bɛ jamana kɔnɔ wa kuma talen don ka di Sénégalikaw ma madame Adjaratou COULIBALY donc ale bɛ na kuma Ansaru bɛɛ tɔgɔ la nka sigiyɔrɔ bɛnnen don Sénégal de ma an b'a fɔ k'a ka bisimila kɛnɛ kɔnɔna na. Madame Adjaratou. Média minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka fɛn in bila direct la média 40. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tanga ɲininen kɔfɛ setigi Ala ba fɛ ka bɔ iblisa laɲini tɔɔrɔ ma an b'an sinsin ni setigi Ala tɔgɔ ye diɲɛ hinɛ nɛɛma labɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi o kɔfɛ an bɛ o Alaba in deli a ka kisi caman ani nɛɛma jidi danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a n'a so dunke sanimanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ mɔgɔ sɔnna k'i sen da u sen da nɔ na fo k'a se alikiyama jɔ don ma ya rabbi Ala k'an bɛɛ lajɛlen ye o la o kɔfɛ an bɛ an fa fo ani an karamɔgɔ ani an ye jɔyɔrɔ an nunjuru samabaga n'o de ye alimul alama ye fahimul fahama badrul budur almuhiyul baya an fa ni an karamɔgɔ anw ye jɔyɔrɔ diɲɛ Ansaru muso bɛɛ tɔgɔ la k'i ni ce ni mɔgɔ ye ko k'i ye ko min bɛn'i ma a diyar'i ye a y'i dusu suma
se foyi t'i ye k'a tigi sara i yɛrɛ b'a dɔn i t'a sara sɔrɔ fiyewu i bɛ mun de kɛ i b'a fɔ k'a ni ce sani an k'a fɔ e ma k'i ni ce an ye wagati jan kɛ k'an miiri an kan k'i sara ni mun ye an y'a dɔn ko anw tɛ sara sɔrɔ fo ka dugukolo meleke o de la an b'a fɔ ko i ni ce ala k'i sara an fa ni an karamɔgɔ anw de b'a dɔn e ye anw bɔ min na siga foyi t'a la i ye an dɛmɛ k'an faso jɔ k'an dɛmɛ k'an ka duguw jɔ k'an dɛmɛ k'an ka duw jɔ k'an bɔ dangadenya la k'an kɛ dugawuden ye an fa n'an baw ye k'an kɛ furukɛla batɔmusow ye k'an dɛmɛ fo anw denw ma kɛ yatimɛw ye k'an ɲɛnama to an sera ka kɛ jigiya ye an denw ye n'i ka ladilikan ye a Seid Cherif Ousmane Madane Haidara wallahi siga foyi t'a la ni e ka kumakanw ye ani ka ladilikanw kuma min na anw y'o mɛn o de kɛra polisiw ni gendarmew ye anw dusukun na ka anw dɛmɛ k'an bɔ ala kota la k'an dɛmɛ k'an bilasira ɲuman kan o de kɛra anw ka fɛn rouge ye kuma min na n'an bɛna don ala tana na an bɛ ka kumakanw miiri an bɛ segin an kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ançars muso minnu sigilen don étranger la tunga fɛ wali jamanaw kan i kɛra sababu ɲuman ye anw ye fa sɔrɔ wali jamanaw kan an ye ba sɔrɔ ye an ye jigiyaw sɔrɔ ala ni e sababu la anw bɛ komi an b'an ka so an ti tunga dɔ fiyewu wallahi e y'o sababu ye Seid Cherif Ousmane Madane Haidara a siɲɛ joli don e bɛ sigi ni anw ye tunga fɛ ko a ye tunga bonya a k'a ka jamanaw image ɲɛ tunga la aw minnu ye burukinabew ye yan n'a ye ko kɛ a bɛ fɔ ko burukinabe de y'a kɛ a bɛ burukina tɔgɔ tiɲɛ ivoirien minnu bɛ yan n'a ye ko kɛ a bɛ Côte d'Ivoire tɔgɔ tiɲɛ wa malien minnu bɛ yan n'a ye ko kɛ a bɛ Mali tɔgɔ tiɲɛ yan jamana faamaw ti min fɛ a ka n'o kɛ u ko k'a ka dan yɔrɔ min na a ye dan ye a ye papier ɲini a ka bolimafɛnw na a ti ban e y'o fɔ anw ye tunga fɛ o de la ne ko n ko diɲɛ ambassadeurs kan ka fara ɲɔgɔn kan ka bonyamasegin kɛ e ye sabu i y'u dɛmɛ u ka baara la wallahi ni e ye tungalankɛw bɛ don problème caman na e ye anw kisi o ma n'i ka ladilikanw ye k'a sɔrɔ ambassadeurs ma anw sɔrɔ k'o fɔ an ye wallahi e de kɛra jigi ye anw ma o de y'a to n'u ye min fɔ anw ma e kɔ a bɛ bɛn an ma a ti digi an na a t'an tɔɔrɔ sabu anw yɛrɛ b'a dɔn i ye min ɲɛ an ye o de la an b'a fɔ ko i ni ce i sara foyi ti an bolo k'a ɲini ala fɛ e yɛrɛ bɛ min fɛ tigi i n'i ka denbaya ye ɲɛnamaya in na ani ɲɛnamaya kɔfɛ ya rabbi ala k'o k'i ye fo n'a sɔrɔ anw ma jɛn ka se to an ye dɛsɛ tɛ ka ala sago kɛ e ka kumakan kama an b'a ɲini ala fɛ ala k'i sago k'i ye ala k'i juguw dɛsɛ an b'a dɔn i faso ka gɛlɛ i ma kosɛbɛ n'i ye se k'i ye i faso tigɛ tɔɔrɔ la ala k'a kɛ i ka cɛsiri n'i ka wuli ka jɔ kama ala k'i faso lafiya ala ka diɲɛ bɛɛ lafiya Ançars musow ko k'a f'i ye anw ye layidu min d'i ma kunun o kelen de don bi Seid Cherif Ousmane Madane Haidara anw ni a n'an ka nafolo wallahi o b'i ka bila la fo an ka ninakili laban salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh i Haidara يقول الشاعر المحمود غنيم من تجت أمة من أهلها بتلا إلا ومن خلفها أنثى تربيه كوش شيتينو ميكي ميكا تشو كونوغوا فومو سوبارو ريدو ولي ماكو في هيدرا توفليني هيدرا تشوتي سيلا وتمنين كوفي أمبالاغا وكوفي ambe ya fare deli ko na tatola nyamagalo ka konlu nye wal maluga kuma kofe ko tabulu la famille fondatrice de kanga kuma an fa nana sisan latis doni kun gɛlɛyara donc ale ka kuma waati tun tɛmɛna nka an se ka taa olu kɔ donc an b'a bisimila kɛnɛ kɔnɔna na Elhadj Latis Touré ale bɛ kuma famille fondatrice o ye ɲarew ye ani Touréw ni Daravew olu y'a moriw ye donc a diinɛko bɛɛ Touréw ni Daravew fana ye a di Tourélakaw ma ale ka bisimilali kɛ o bɛɛ lajɛlen ka cikan de bɛ a bolo k'a ka bisimila stade 26 mars kɔnɔ. An balima silamɛw Bamakɔ dugulen so saba tɔgɔ la n'o ye Touré ani Darabe ani an jatigiw n'o ɲare olu ka hɔrɔma kɔnɔ ko n'an sera yan nɔ ko k'a fɔ ko assalamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuh. Karamɔgɔ an nana su in na jɔrɔna ko dɔ bɛ ne bolo fɔlɔ ne b'a fɛ k'o fɔ i ye. U ye a lajɛ k'u bɛ an ka jamana kɔnɔdenw bila ɲɔgɔn na cogo suguya bɛɛ la Ala ma sɔn. U ye kadɔ ni filaw lajɛ o ma sɔn. U nana kuranko lajɛ o ma sɔn. U nana citerne ko lajɛ o ma sɔn. Mais min dabɔlen bɛ sisan n'o bɛ ka ne yɛrɛ jɔrɔ o ye karamɔgɔ ka hakɛ to an balakaw ka hakɛ to. U bɛ ka musow ka kibaruya min fɔ sisan n'o débat de bɛ senna jamana in kɔnɔ. Wa a problème yɛrɛ ye min ye a bɛ dɔnnibaga kunda. Karamɔgɔ an b'a fɛ i ka dakurunya kelen min kan ka se ka mɔgɔw lasigi kɔ k'a fɔ ko nin tɛ anw maliyɛnw ka débat ye nin b'an kɔfɛ a kɛcogo fana tɛ nin ye o ye jɔrɔna ko ye k'o f'i ye su in na kɛnɛ kan. An bɛ min fana fɔ ne ka kuma tɛ jan généralement a tɛ tɛmɛ 1 minute kan mais an bɛ kuma dɔw mɛn an y'a mɛn ne y'a mɛn su in na n natɔ radio la. Ni dɔ de tun bɛ kuma la a bɛ ka Cherif Ousmane Madane ka vie raconter kabini Moti balontan terrain na fo yan kabako ye min ye a suspendé Moti n y'a mɛn a tigi da cogo min na a wulila Moti k'a bɛna Bamakɔ ka na ko ɲɛɲini ko kalanden 2 de sɔnna ka tugu a kɔ ka bɔ Moti ka na Bamakɔ yan 2 min nana Bamakɔ kelen bɔr'o la ka tɔ to kelen ye. Kalanden kelen de b'a nɔfɛ a i ye stade du 26 mars ye nin ye mɔgɔ toli ye nin ye Ala ka ko kɛlan de ye. Wa an bɛ min fana fɔ nin ye dugulenkan ye sisan sifikɛ Bamakɔ mawludi bɛ kɛ don min n'i ye a jateminɛ ani Tumutu man jan ɲɔgɔn na a ka ca san 400 ye mawludi bɛ kɛ Bamakɔ don min anw b'a kɛ Bamakɔ don min anw de nana diinɛ yan a Bamakɔ silamɛ tun tɛ mɔgɔ 20 bɔ. Je répète Bamakɔ silamɛ tun tɛ mɔgɔ 20 bɔ. Sisan i ye mawludi kɛcogo min bɛ yan k'o fara Kayita kan k'o fara Kulukɔrɔta kan k'o fara yɔrɔ jumɛn ta kan n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Américain ko a bɛ sɔn ka mɔgɔ 2 millions bɔ. 2 millions n'i y'o jateminɛ sirikɛ silamɛya ka ɲɔgɔn dalajɛ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ jama fɔlɔfɔlɔ o ye Useni ka jama ye o ye mɔgɔ 25 mais n y'a mɛn sirikɛ da n'o ye Cherif ye ko ɲinɛn ta kɛra mɔgɔ 19 o ye jama fɔlɔ ye. Filanan o ye Tuba o la mɔgɔ 6 ani ma 300 o de taara ɲinɛ Tuba la Magali la n'o bɔra yen e ka jama de bɛ na ne ye nin jama fara Kayita kan k'o fara Kitata kan k'o fara Keɲeba ta kan n'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ka ca mɔgɔ 2 millions ye. Donc jama lajɛ la bi diɲɛ kɔnɔ e ye mɔgɔ 3nan ye Useni kɔfɛ Magali kɔfɛ. Bon mɔgɔ min ni mɔgɔ 2 de bɔra Moti ka na lajɛ ko mɔgɔ million de b'o nɔfɛ Ala kelen pe de bɛ se k'o kɔ Ala kelen pe de bɛ se ka kɛ. An bɛna kuma laban ni Makiba ka kuma ye ko Cherif Ousmane Madane bolo ɲɛsinnen bɛ yɔrɔ min ma mɔgɔw bɛ bolo de lajɛ mais a bolo sinnen bɛ yɔrɔ min na mɔgɔw t'o lajɛ ni mɔgɔw y'o lajɛ don o don diɲɛ bɛ lafiya. Ne ba bɔra kɛnɛ ma sisan a min fɔ kuma kɔnɔ o de ye kuma kisɛ ye a kɛ to bɛ nin kan sali Ala wa rasuli. An bɛ a ka karamɔgɔ fasa la ko ka bange tamani mɔgɔ damadɔ ɲɛna ko ka kɛ stade ye diɲɛ bɛɛ ɲɛna Cherif Ousmane Madane Haidara. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna tuma di an ka alimamuw tɔgɔ ma limama n'o ye Rabitatul A'immati wal Ulama litadamul Islam bi Mali. Donc an ka imam bɛ yan nɔ Cherno Mohamed Bassoum donc an b'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ limama tɔgɔ la.
Seid Cherif Cerno Mamadou Bassoum limama togola ale bena kumata ni alaka joy. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أمي على فوق على ولي من دونك على بركة مسامين سلوا ينيون سرانك على دليكا كنينا يرانا أيا يرانا أمبافو على غسان شما يران بلا جلنا على فلنكو كسل على كربين صلى الله عليه وسلم. السيد شريف هيدرا أمي لما ما تولا salon annana ni yamrami o kunye limama président ala gahina la imam Mohamed Fodi Sisi ani kadamne limama président folo balakale Yusuf Jabi fakana sama fakana se anga secrétaire administratif Cheikh Tian Haidara ani islami fakana fatro ala ga yafa annuma ala gahan hinanula bi annana menga yamra kono limama secrétaire général gawsirgi menta katun kan daya kana ngadegunya balikana bani limamba menfo dunamba chamambia alaga jomba chamambia kuso beyan sababu beyan ala kira koso alaka jamana imbasigi ala kira koso alaka jamana imbasigi alaka hakili sigini basigi di jamana den kelengele na bemma toroni gilamin be awili bay ala ko wili amme samiyala ji nyuma ji barkama alaka shuru mali robbela jelena no bore Sharif limama ko ga fiye antege ñogon bolo bi antege ñogon bolo ni ala sonama donna tawla kadam mogan iye kodo damne mois de avril mais annana kunche palela mois de juin outle mugan iko kanga ñogon tegemne anga ñogon sembla o jara limama e ko sobe halibi ki jija o baray fanala o bolen ko bi Cherif ina fo kuma kila utemena kateme foli o kera ko nyedimi don kono diminte anya nyo sramuna ko ala kira ka bangeli awa ala kira nali nema do wande mate wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis ala kira sallallahu alayhi wasallam akan nali heray demawa o yechi o ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ala kira nali نسجادون والما نسجادون قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا ولا نمبلا جلي دلوي كني على كاسكي هرلا على كولي هرلا على كجمانا دوم بين كلمة الله تعالى كدين فمكون ما على كدما ما من بديننا الدون على كرنا دون ما من كل لا كالب بدنا أتاشينا وشيطاناي أو إبادون فنا دوبي كل دوبي نسجاد قالك كما صلى الله عليه وسلم سيد القوم خادمه نكرن يماي ابي فيما بكيلا ابا توي مولغات مي ايوا ني دم سنكماي نادم بيرو ناسيونال وينتي ني تيغام بلا جرينا على شجاع ان كنادي انيما ام سردينو انتي اياك علي على كاكي انوي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Ami la CHERIFLA TV ka anyabo de la igrani ka abe télé de la o chuga na jien fambela jelefe ale temene ko fe amina kuma di ankara mo bado ma sebeningela do écrivain do chercheur do islamologue ay kitabu chama sebe islamia ka donia ko chama ka anka mango Cherif Ibrahim Tijani Haidara ama fongo aka bismillah balma ke ka kena ko nana kaka bismillah Haidara أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أمبال مسلم وكاوبلا جلين فوكا ولين ماندو أني سوجالين بكنين كونيا بو دانفاو ناس سمانجي على بانيلي كباريادو على كو قرآن كونو وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين okumana ko an mechi foi kama fo hine dan fen bela jelen boni hine inta kiba kuma walaka
i bɛ taa dɔnni sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ bonya sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ danbe sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ cɛsiri fɛn fɛn ka di o fɔ hɛrɛ baaraw la i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kɔnɔ donc an bɛɛ lajɛlen k'an jija ni jogo belebeleba dɔ ka bɔ yan karamɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna cogo min na n'o y'an karamɔgɔ n'an fa Cherif Ousmane Madane Haidara ye mais n tɛna kuma jɛnya sisan n bɛna n bolo sigi point belebeleba dɔ kan o ye an fa ka kuma gɛlɛn dɔ ye Côte d'Ivoire a ye voyage min kɛ kɔsa in na ni maa min y'a su kosɛbɛ a ye universitaires sigilen sɔrɔ a ko ko bon aw y'a jija a ka fɛn dɔ dilan silamɛya sini ye silamɛya sini donc a bɛ komi ala ye bonya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ di a ma o ye jumɛn a yɛrɛ ka génération non seulement a y'o accompli mais a ye mission dɔ de di génération kura ma donc o de bɛ anw bolo o de ye sɛbɛnni ye donc vraiment n b'a ɲini universitaires fɛ ani ɲɛɲininikɛlaw maa maa ye kalan dɔɔni kɛ k'i bɛ se sɛbɛnni na karamɔgɔ ye bɛɛ de bila baara la ka fɛn labɛn bi silamɛya sini ɲɛ donc o de ye sɛbɛnni ye donc diɲɛ jamanaba ninnu a bɛɛ lajɛlen avancelen bɛ ni recherche de ye n'o ye sciences sociales ye u bɛ minnu psychologie sociologie sciences politiques anthropologie droit linguistique histoire ninnu bɛɛ ye dɔnniw de ye minnu bɛ kalan université la donc a sera sa silamɛw k'u jija ka nin dɔnniw fana fara an ka diinɛ dɔnniw kan donc n'an ye nin fila fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn an tilala jɔcogo t'an na bilen bon Iran y'o de faamu parce que Iran bɛ ale de bɛ ingénieur produit ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan bi fɔlɔ Rusiw ni Américains de tun bɛ ɲɛfɛ mais bi Iran de bɛ ɲɛfɛ bon o ingénieur min na u b'olu produit san o san ingénieur hakɛ min bɛ bɔ muso de fana ka ca ni cɛ ye donc Iran y'a yira anw na k'a fɔ ko o tuma ko silamɛya k'a tɛ maa to kɔ ko nkalon don minnu b'a fɔ tiɲɛ tɛ donc u ye sira yira an bɛɛ la wa Iran sirifuw ni yan sirifuw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo hali n'o y'a sɔrɔ bolo yɛrɛ donnen tɛ ɲɔgɔn bolo farisogo la u bɛ hakilina kelen kan donc a bɛ sirifiya de sankɔrɔta a bɛ silamɛya de sankɔrɔta donc yarabi ala ka san wɛrɛ yira an na ala ka barika don an na ala ka limaniyaw jidi ala ka an fa n'an ka cɛkɔrɔba ala k'an mɛn an ɲɛfɛ ayiwa association jamalula tɔgɔ la donc ka kɛnɛ maa bɛɛ lajɛlen fo assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. an bɛ Cherif Ibrahim Tijani Haidara ka dugawu k'a ka cɛkɔrɔba ye limama cɛba don ala ka lahara sɔn suma ye a y'a fɔ cogo min na nin ye sɛbɛnni caman kɛ ni domaine minnu n'a bɔra k'i da don a la a ka kitabu dɔ bɛ yen ko Ru'an Islamiya fi qadaya al-mu'asara vision islamique pour les défis actuels a bɛ fɛn caman caman ɲɛfɔ a kɔnɔ hali bi ko an bɛ k'a lamɛn donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kuma di an fa ma a bɛ yen Modi Daga Maïsa donc ale bɛna kuma an ka famille bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka daminɛ Tarawelelakaw la ka se Tunkaralakaw ma hali Kulubalilakaw donc a bɛna kuma ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bolo b'an kɔ. C'est bon? D'accord. Salam jama aw ni su an tilela hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la salon ni kɛnɛ kelen kan y'a ɲini ala fɛ an ka san wɛrɛ ta ala ka san wɛrɛ ta yira n na ala y'o yira n na bi Dieu merci an bɛ barika da ala ye an b'a ɲini tuguni ala fɛ a ka san wɛrɛ ta yira n na k'a sɔrɔ o don ka fisa ni bi ye k'a sɔrɔ Mali basigira an sago sɔrɔla bon o ye n kan ka mun fɔ bamanankan na n bɛ fɛ ka a tɔ fɔ tubabukan na pour que aw k'a dɔn Ousmane Cherif Madane Haidara ale ye mun ye an ye. Monsieur le guide, je me permets aujourd'hui de prendre la parole pour vous dire merci. Merci pour le quotidien et merci pour tout. La famille Daga vous remercie entièrement. On ne va jamais oublier notre grand frère qui est couché à Dondoumana. Cette chance n'est pas donnée à n'importe qui. On vous remercie Haidara, on vous remercie pour tout. Je vis votre quotidien. Je n'ai jamais fait 48 heures sans vous faire appel pour pouvoir savoir qu'est-ce qui ne va pas dans la famille. Et vous m'avez toujours répondu. Je vous en resterai infiniment reconnaissant. Haidara, Haidara, Haidara. Au nom de la famille Tunkara, la famille Traoré, la famille COULIBALY,
la famille Dagamaïsa, la famille Giga, on vous dit merci. Merci pour le quotidien et merci pour tout. Ala ka tan verta yiranna. Ala ki sago dima. Ala ka habinan ko ben nogoya. Ala ka jamana basigi. Ala ki ke yere Haidara. Merci beaucoup et merci pour tout. Je vous remercie infiniment. Ambi tonton Dagamaïsa fo famille Bella Jelen Togola. Kanga partenaire fo Mawlid 2026 Temira Move Africa Malitel Bramali Sama Monnaie ani Café Niger. O ko fe invité ba o be kena ko nana ko nyi do sabaye ambi ya fadeli do mbete kuma do nala sama agli be Bella Jelena o tambali ka foli kerengere arrondissement 6 ambi arrondissement 6 de kono découpage territorial kurame kera sisa donc au sous-préfet arrondissement 6 Saibou Kone donc avec kena ko nana depuis Watijan avec kena ko nana donc anko akanga kuma comme aka ministre kana kena kono donc kale te kuma yorola donc aka foli bi aka la se kramo ma la Ançars arrondissement 6 ma kene shisige a fitini na kadam na ona fo sanfe neni chei maye a kene kono na la sanama donc au kofe bani maga la sanani maga bani maga dokedo ko tafunya flabe abulo la folie que Madame Touré Binta Nyang na no Batu Nyang balma musoy donc représentera kena kono anuka bulma fara ko produit fanana ambe o fana fo o ko fe femi Kenya ba o dugutigi no e numuri Sisi El Haji ne la bengedo ale hijira on fe ale kunga koroni Mali hiji dembe sambi kononto ani woro alhamdulillah e barani ke akanu fana kana Mawludu fana président ke an fe ano abe kena kono no ko aka bismillah ani Kenya ba kabbe haka ja dugutigi Bella Jele minu ye kene soro ani minu ma kene soro. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Antle na herela ala kan she herela. Amin ya rabbi. Azgara kene ngala ka here. Kene segara herela ka wuli herela. Ni kene nti anga kuma kene bayi. Karamogo dogo ke no e bani ma ke ale de bi kuma ya. Me akoni na nga fo karamogo bi ale fari mandara doni. Akundara Tinisi anana ka watinizi kuna shiningo. Kati tara ko fo anga na njoka ka fo fa karamogo yi. Ko do ko sama yan soro ka ambi folega na ba bere jele ma boro yoro kana alaka benni masake herela alaka benni masake herela kene alaka sake herela ka ul herela kala mo ko yami ala dil ali bi alaka shijani kana ya dama ani laba ngoni alaka dama alako ke alaka kan ko sallallahu alaihi wasallam ambi folega tamani bere jele to qora assalamu alaikum wa rahmatullah haidara ok ambe ni magafo akorage togola ni magala Bella Jele togola sigoro Bella Jele na ko fe ka foli foli ke polisu ka DG farana afana ya accompagner barina ay rebe kenen konana anaka echedo alaka anu bedeme alaka anu ulakisi ana poto na CHERIFLA ko fe radio so chama biga ni événement la directive la CHERIFLA FM Bamako radio la voix de numéro 2 Kangaba radio Saha Kaye, radio Tata Kansikaso, radio Bani Moti, radio Daha Nyono Dogofri, ani radio Wassa. Donc au Kenya, ami Bella Jele fo ko bugulaba dutigi ka fana be Kenya ko nana. Donc ko na conseil. Donc on ne ko ebi kuma nyabla ye ka soroka. Ha? Shirifike Ali Abubakar Haidara ala ka Canada nama. Ka ere fari mandala ni wati na ngona tabe abe ajoro korola radio so muga ayo de synchroniser atu korola alaka Canada malaga shida nama bismillahirrahmanirrahim بزغت الضياء وهلت الأنوار وتزينت ببهائها الأمصار وسدى لسان الحق في عليائه شعرا يفيد كأنه الأنهار في يوم ميلاد الشريف وذكره تسمو القلوب وتفخر الأشعار عثمان يا نبع المكارم والتقى يا من بنورك تهزم الأخطار يا ابن الكريم وسر آل محمد
نسب زكي طاهر ومنار حيدرا وفخر البرية كلها أصيل أصيل ليس فيه غبار شرف النبوة في جبينك شاطئ والفضل في كفيك لا يتوارى يا قائد الروح في سبل الهدى بك أنصار دين الله قد ساروا جماعة صلى المسلمين بحكمة فاستبصرت بوفاء رئيس مجلسنا ومولى الإنزنا في مالي أنت الشارم البطار هيدرا على غسجان كندا نيما عندي كسرين تقابوا أنكرمه إيسا بابا هيدرا يا ربي أنا غيرك أنا بي على غسبر جرانا صلى الله رسول ko be ka se a duma ma yɔrɔ la an fana an karamɔgɔ Seid Cherif Ousmane Madane Haidara ni ala ka jɛ ye ale de bɛna kuma ta bɛɛ lajɛlen k'i i tuloma da Bahauddin Kamaluddin Shamsuddin Fakhruddin a Seid Cherif Ousmane Madane Haidara an bɛ dugawu ka sini kɛnɛ ala k'a d'a ma ni waati na bɛɛ sewalen no bɛɛ nɛwasɛlen no Cherifkɛ kuma b'i bolo tana tɛ Cherifkɛ min na i bisimila Sadi Bensi Maxi kono bébé kede kono jamana fantan nani bela jine CHERIFLA be directina Seid Cherif Ousmane Madane Haidara Cherif ken normal nale kuma na mɔgɔw be lafiya amman kani mashita te kelenye na ya damme sisan bɛɛ be lafiya hɛrɛ morikɛ nafa morikɛ i bisimila kuma b'i bolo ni mɔgɔ shita te kelenye Haidara ala k'i balo ala ka sini kɛnɛya d'i ma بلبلي دين بلبلي السيد cherif Ousmane Madane Haidara أبنا أيوة أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله آمين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله أسلم وعمي فلوك على دفو كا على ولي ماندو كا على بركادا كا صلي عن كرابك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كا صلي أسودي غسان مونكا كا صلي أكا صحابة مونكا Namboraye amanga foli nyesi na baka chemani musoma bere jelema demseni makroba amfle kene minka ni sheria kene de ala bolo au nine kajira alala ikakira kishi nema bama amma atleni aunga nyenema ya balot le makekelenye mais abon cela bi on ba jira alala andona dinena iye Muhammadu chinimi o damate a hankli bala kalaw ni famu ya nzoro chogomina ko abangena samina ani domina ani kalomina anyo kibaru min soro ambanga bonye barka dake alay kira dilila auma o kofe amba ke sunaye sira dofe amba ke sunaye sira dofe ka kira yere la deke ka barkada nga sira dofe amba ke fariday ala ka kuma kala Qur'ane kono
ko n'aw ye ne ala barikada n b'aw jidi n'aw ye ne ala barikada ne ala b'aw jidi o bɛ kuranɛ kɔnɔ o tuma na an b'a kɛ farida yɛrɛ ye o sira kan mais an b'a kɛ sunna ye kira yɛrɛ ta sira kan kira ko cogo di an ka sunna kitabu ye min sɛbɛn an ka sunna kitabu wulibaliw ye min sɛbɛn an yɛrɛ fɛ o ko kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko a kun bɛ ntɛnɛn sun ko fɔ dɔw y'a ɲininka ko mamadu mun ne bɛ ntɛnɛn sun a ko ne bɛ ntɛnɛn sun ka ala barika da parce que ne bangena ntɛnɛn jɔnni ko kira ma mawuludu kɛ jɔnni de ko ten o ye kalan kɛ min ni ala kira kumakan de ye anw ka sunna kitabu bɛɛ kɔnɔ a bɛɛ kira ko ne bɛ ntɛnɛn sun parce que ne bangena ntɛnɛn o tumana mawuludu de kɔrɔ ye di mawuludu kɔrɔ ye anniversaire kɔrɔ ye walima ihtifalu kɔrɔ bamanankan na nahatafil k'o kɔrɔ de ye anw b'an ka nisɔndiya jira fɛn dɔ la mɔgɔw k'a dɔn anw b'an ka nisɔndiya jira fɛn dɔ la mɔgɔw k'a dɔn o tuma na kira ko ne bɛ ntɛnɛn sun parce que ne bangena ntɛnɛn o tuma na mawuludu de ye jumɛn ye bilen ko kira ma mawuludu kɛ sahabaw m'a kɛ o tuma na o kira ko ne bɛ ntɛnɛn sun ne bangena ntɛnɛn o tuma na bangeni de ye jumɛn ye ntɛnɛn sunkun ye jumɛn ye n'a sunkun ye ale ka bangeni ye wa an yɛrɛw sigi kun de ye a ka bangeli ye nka i bɛna min fɔ o fana bi faamu k'a fɔ wayi kira ye mawuludu kɛ nka a ma kɛ aw ta kɛcogo in de la an b'a fɔ o ye jumɛn ye ko ka mɔgɔw dalajɛ ka mɔgɔw fara kɛnɛ kelen kan ko a bɛ wajuli kɛ ko a bɛ kira ɲɛfɔ mɔgɔw ye a kira m'o kɛ mɔgɔ t'i yɛrɛ ɲɛfɔ o ni ni baganw ma jɛ ni ni kodɔnnaw jɛra olu de b'i ɲɛfɔ kelen o tuma na an bɛ mun ta a ye kuranɛ lajɛ ala ko kira ma kuranɛ kɔnɔ ko kira tɔw minnu tɛmɛna ka kɔn i nali ɲɛ ne b'olu baro bɔ i ye tari limaniya na sabati i bolo tara an ni dusukun sabati linusabbita biha fuadaka tari an na i dusukun sabati kira minnu tɛmɛna ne b'olu ka maana bɔ e ye tara an ni dusukun sabati mana ni ala kira ka bangeni sera an b'a fɔ don o don an bɛ k'a fɔ nka bangeni mana se an bɛ jama fara ɲɔgɔn kan kira kun ye jɔn ye kira ye mun kɛ kira nana ni mun ye k'u hakili jigin kira la taru dusukun na sabati kira ko la parce que ala ko a bɛ kira kɔrɔw ta ɲɛfɔ muhamadu ye ko tara dusukun na sabati mana n'an nana kuranɛ kɔnɔ kira ko ale bɛ ntɛnɛn sɔn ale bangena ntɛnɛn a bɛ ala fo o tuma na ni ntɛnɛn sera ntɛnɛn o ntɛnɛn o tɛ e ni ne ma wajibi ye an dɛsɛr'o la mais san mumɛ bɛɛ kɔnɔ a fɔra bangena tile kelennin min na k'o ta k'o kɛ barikadadon ye ala ye e ni ne kan ka se k'o kɛ bangeniw fɔra kuranɛ kɔnɔ bangeni tɛ kura ye alakira la o nabila isa bangeni ala y'a fɔ nabila isa ko ne bangena don min na
salamun alayya yawma wulitu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Allahu akbar ajra. Ako ne Isa kisi bene kan do mina ne bangena ja bange do Qur'ane yɛrɛ nana ni kira do bange do ye Qur'ane kɔnɔ Yahya fana a fɔra yɛrɛ ma salamun alayhi yawma wulida kisi bɛ Yahya kan do mina a bangena. Allahu akbar ajra. Qur'ane nana ni kira do bangeli ye k'u bangeli fɔ a bɛ faamu mana n'an y'a lajɛ Ala ko Qur'ane kɔnɔ silamɛw ni ne ye hɛrɛ k'aw ye n'a y'a barika da n bɛ dɔ fara a kan ni ye hɛrɛ mun k'a ye n'a y'a barika da n bɛ dɔ fara a kan nka n'a ma barika da n'a fitiri waleyara ne Ala ka ɲangata ka gɛlɛn o tuma na ja hɛrɛ mana k'i ye k'a barika da an b'o kɛ farida yɛrɛ de ye parce que Ala ko n'i m'a kɛ n bɛ balawu jigin i kan wala in kafartum Ala ko n'a kafiriyara n ka nɛɛma ma n b'i sara ni ɲangata de ye o tuma na ka Ala ka nɛɛma ko la dɔn o ye farida de ye o tuma na an bɛna ni mawludu yɛrɛ ye farida kɔnɔ yɔrɔ jumɛn ko Ala ko n'i ye n ka nɛɛma barika da o tuma na Ala kira dili anw ma nɛɛma ba don parce que kira nana k'an bɔ baganya de la cɛ muso to a bolo cɛ ka nafolo to a bolo kana hasidiya kana dabalijugu k'a la kana tɔgɔ ca kɔfɛ n'a dɛsɛlen don a dɛmɛ kira nana an bila nin de la Ala tilala k'a fɔ kira nakun na fana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Muhammadu cikun foyi t'e la fo dafɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ kira cikun ye dafɛ bɛɛ de ka hɛrɛ sɔrɔ dafɛ bɛɛ min tɛ seli dun min bɛ boli sɔn dun min bɛ tasuma bato dun min ko Ala tɛ dun Ala ko ne ye Muhammadu ci dafɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ i bɛ seli o i tɛ seli o i bɛ dulɔ min o i bɛ boli sɔn o i ko Ala tɛ o a ci kun ye k'a bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ alors ni aya an b'a kɔrɔ fɔ cogo di a fɔra ko silamɛw de bɛ don alijinɛ na lahara ko kafiriw bɛ don jahanama na kira dun cira de ko an ka kɛ silamɛ ye o tuma na kafiriw bɛ hɛrɛ sɔrɔ kira ci kun na cogo di an hakili la an ye nin fɔ siɲɛ caman kafiriw bɛ hɛrɛ sɔrɔ kira ci kun na parce que ni e ye silamɛ ye e ka so ni kafiri ka so bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ Ala ye senin k'i ye kafiri muso ka ɲi e muso ye ɲɛ bɔra kafiri muso fɛ i bɛ se k'a tigɛ k'a bɔsi a la mais i ka Ala ko ani ka kira ko walimuso to a tigi bolo jɛnɛya ye haramu ye kafirikɛ muso tora a bolo a ma hɛrɛ sɔrɔ kira cili la wa e ni kafiri bɛɛ sigi la kafiri jumɛn don min bɛ boli sɔn a bɛ sɛ fa a boli la a bɛ kami fa a boli la a bɛ misi fa a boli la kafiri boli sɔnna e n'a bɛɛ sigi la a b'a ka boli sɔn na nka a ka tɔɔrɔ tɛ se e ma i b'i ka mɔbili kɔnɔ ka na i nana boli sɔnna n'a muso sɔrɔ goudronda la muso bɛ ka fɔɔnɔ walima muso degunnen don i ko kafirikɛ ma ko mun bɛ madamu na a ko madamu n nana dɔrɔn a bɛ ka yɛrɛ ta ka bɔ ka bin ne yɛrɛ kamana gannen don anw ka kitabu kuranɛ ko kira ko silamɛkɛ yi boli sɔnna muso don i ka mɔbili kɔnɔ sisan yɔrɔ min ka kan ka magɛn i ka yen magɛn n'o ye furakɛli yɔrɔ ye n'a a somɔgɔw bɛ se k'a furakɛ a di furakɛlikɛlaw ma o ye ta bannen ye mais ni gɛlɛya bɛ somɔgɔw la bolisɔnna in wari t'a bolo ko e alimami ba in i ka bolisɔnna muso furakɛ anw ka diinɛ ko ten et puis i t'i fo dɛ non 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 k'a fɔ k'i ye ɲumanya kɛ non i ma ɲumanya kɛ dɛ i ka diinɛ de ko k'i k'a kɛ ten
wa ma arsalnaka rahmatan lil alamin Mamadu e ma ci foyi kama fo dafe be ka hinɛ sɔrɔ mana dafe be ka hinɛ kafiru tɛ se k'a sɔrɔ fo silamɛw ka kɛ laadiri ye ka kira labato a bɛ faamu wa kumana a b'a janto nin de la mawuludu kira yɛrɛ y'a kɛ kɛli da kɔni ye nin ye wa sahabaw ye mawuludu kɛ kira balolen kira bɔra don dɔ la ka na sahabaw sigilen sɔrɔ u bɛ kuma na u bɛ ka kira mankutu fɔ kira ko aw bɛ mun na yan ko wallahi an bɛ ka ala barikada de ala y'i dili min kɛ anw ma a kɛra an ma hɛrɛ ye an bɛ ka ala fɔ k'i ka ɲumanyaw fɔ kira ko est-ce que tiɲɛ na ni ala cɛ a bɛ yan o de kama u ko kira ma wallahi an bɛ yan o de kama kira ko m'a fɔ a ka kale ko zigalen don a la la mais n ye mɛlɛkɛw de ye ala bɛ ka waso mɛlɛkɛw la ni aw ka ne kanuni ye ani ala foli ko ala ye ne da aw ma ala bɛ ka waso mɛlɛkɛw la n'o de ye o de la n y'a gɛlɛya aw ma n ko a k'a kale n'a sigi kun y'o ye ko sahabaw ma mawuludu kɛ o ye n'i y'a fara silamɛya baara ka ɲi n'i y'a fara diinɛ kan mais a bɔ diinɛ na kɛ e min i ka denkundi kɛ yan e min den ka anniversaire kɛ yan kɛlɛ kɛr'o la kɛlɛ t'o la bon an ka silamɛya sariya ba ta n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ a ye su in na n'a y'a hakili sigi a b'i faamu a bɛɛ bi lafiya pewu mawuludu bi bɛn mawuludu ti bɛn aw bi lafiya mais an tɛmɛn'a kan dɛ ça on a dépassé an ye nin tɛmɛ a mɛnna mais n bɛ fɛ k'a ɲɛfɔ aw ye dɔrɔn a ka lafiya an ka a bɔ sariya kɔnɔ e b'i ka denkundi kɛ mais e ko ne ma de ko ne ka sun ko parce que ko alakira y'a ka mawuludu kɛ ni sun de ye o tɛ yan o tumana an bɛ ɲininkali kɛ sun bi bila minɛn jumɛn kɔnɔ sun bi bila sun min tɛ farida ye a bi bila ɲumanya minɛn de kɔnɔ o tumana ni fɛn bilala ɲumanya minɛn kɔnɔ o a tɛ se ka na ɲumanya wɛrɛ la fɔ o yɛrɛ wa n bɛ fɛ ka mun fɔ bamuru tun bɛ kira bolo dɛ sallallahu alaihi wasallam mais sahaba dɔw ka bamuru tun ka bon a ta ye dɛ kira ko k'a fɔ min si bɛ kira bolo fo si ka y'i bolo o ɲinina kɔtɛrɛ tun bɛ sahabaw bolo n'i y'a di kira ma a tɛ se ka kare fila taama n'a ye fɔ ni nasrullahi nana a y'a fɔ k'olu ka kɔtɛrɛw ka bon kojugu ko ka dɔ bɔ a la ko fo i k'a bɛn kira ta hakɛ ma ayiwa kira ko ni sunkalo kalo laban sera ko an ka nafila seli caya kira yɛrɛ tun bɛ joli seli anw bɛ joli seli ko kira tun b'o seli n ko i b'a kɛ i mana se ka hakɛ min kɛ mun n'o ma haramuya ko parce que i m'a bila kira ka hakɛ da la wa o tuma na n bɛ fɛ k'a yira u la kira ma nin kɛ ani nin ti bɛn a ye karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min ko mawuludu ti bɛn a y'a bɛɛ ɲininka ko kuranɛ aya kelen ye jumɛn ko ten ayi yanni diɲɛ wuli cɛ a t'o mɛn a f'u ka ala kira kumakan kelen jiri la kira sɔrɔla silamu a ka kumakan kelen min ko mawuludu ti bɛn ko kira ko ten a y'a minɛ an k'a lajɛ a ye sahabaw ko sahabaw ma mawuludu kɛ a ye sahaba kelen ka kuma yira an na min ko mawuludu ti bɛn kira ma a tɛ kuranɛ kɔnɔ ko a ti bɛn kira m'a fɔ a ti bɛn sahabaw m'a fɔ a ti bɛn e de nana fɔ bi ko a ti bɛn o tuma na e de cira wa
Oui. Ni quoi do ketchup maï. Mais il n'y a pas de problème. Voilà. Il n'y a pas de problème. Ni quoi do ketchup maï. Ami de meke ni juguma mimbala ambala jo kabwala ke. A ketchup maï ana maï yere o e kuma shakele. Ala koko aye fere daga. Ko nga e riba ke haramu e fere la. Sigatola. Mana ni bi fe haramu ibna dalude. Dalute. Bon pour que kaw be lafia. Ka fo ni mauludu surunyana olu yere ka folo ka mauludu ke. Ka soro ka passer mauludu ke la uma. Mina be lafia shuna. Allahu akbar idra. Quel était mauludu no fait? Non. Quel était mauludu kela o no fait? Non. Allahu akbar. Mina kele boro fo ay ambi wali kele de kono. Wala ne ba yine aw be fe islamew. Angana son. Kele mbi anzemndala ambolotala. Angana nga duchi o kama. Wali kele de yele na onga. Mauludu maya ka ibado adam na kuma mina. C'est-à-dire Adam ne yoro kajan lasili la quoi. Comme Mamina Seydina Ali nana. Seydina Ali ani Muawiya ta nana bla nyona. U chesirila fo Seydina Ali u ya faga. Seydina Ali fagale ko u ya de Hasanu faga. Hasanu fagale ko u ye Seydina Ali de Husaini faga. Islamé ou tla la fly. Tla kele ko an be sakira somogo no fe. Adu fo lu ma ko shiaw. A tien a sebe ou de kudu. Olu ko an be kira somogo an be sakira somogo no fe. Olu fagara faga to jugu bela ko dien bi wuli. Olu bi sa ala kira somogo sabu kira sa to ko ya ka demba ya khalifa islamé o ma. O kuma na an be sakira ka demba ya no fe. A fɔra olu ma siya sira fangele minnu k'u bi Muawiya ta fɛ olu ko olu ye sunamɔgɔw ye a fɔra olu ma sunamɔgɔw o tuma na siya ninnu u nana kaburu jɔ Seydina Ali kaburu kan ka na so jɔ ye ka na so jɔ Hasan ni Husaini kaburu kan ani Husaini bɔnnaw Karibala o n'a ɲɔgɔnnaw u ye sobaw jɔ ye k'a kɛ misiribaw ye san o san mɔgɔ min bɛ taa Karibala walima Najaful Ashrafi la san o san tuma dɔ la mɔgɔ maa miliyɔn 20 san dɔ ta maa miliyɔn 30 mais hiji yɛrɛ mumɛ a cayalen 3 millions a cayalen mɔgɔ miliyɔn 3 mais ninnu ta mɔgɔ miliyɔn 20 kuma dɔ la mɔgɔ miliyɔn 30 olu de bɛ taa kaburuw la o kuma na n'u ka karamɔgɔba min ka bangeni sera u b'o ka mawuluduba kɛ sisan u ni minnu bɛ ɲɔgɔn na olu de nana mawuludu ko haramuyali taara yan de u kan tɛ alakira yɛrɛ ta ma dɛ kɛlɛ bɛɛ kɛra contre ninnu ninnu bɛ ninnu gɛlɛ u taara bɛɛ sen don a la k'a sɔrɔ diinɛ ko tɛ mawuludu ko kɛlɛ bɔyɔrɔ de y'i kɔrɔ nin ye ko siyaw bɛ Hasan ni Husaini ka mawuludu kɛ u bɛ Seydina Ali ka mawuludu kɛ u bɛ alakira ka mawuludu kɛ bon o kuma na pour que ka mɔgɔw décourager mɔgɔ kana tugu u kɔ u ko mawuludu ti bɛn jɔnni ko ten jɔnni ayiru ko kira tun b'a kɛ Kardawi o ye sunamɔgɔw ka karamɔgɔba ye a fatura kɔsa in na Ala ka hinɛ na Kardawi ko juma na a bɛ ka kutuba kɛ a ko ale filɛ mawuludu la nin ye ko sabu alakira bangena nin kalo in de la ko ale filɛ mawuludu la ko mais ko ale ka mawuludu kɛcogo ni tɔw ta kɛcogo tɛ kelen ye ko ale bɛ ka mawuludu kɛ ko ka mɔgɔw kalan mawulududen jihadikɛla de la
ko mɛ mawuluden jogo ɲuman ko ale kan d'o ma mawulududen min bɛ ala bato kojugu ko ale kan d'o ma ko mawulududen min ye mɔgɔw bila jihadi la ni mɔgɔw bɛ ɲini ka jihadi bila ko ale bɛ ka k'o mawulududen de ka mawuludu kɛ Kardawi a makitaw bɛ n bolo a image dafalen bɛ ne Haidara bolo. O ye sunamɔgɔw ka an ka diɲɛ laban in na sunamɔgɔw ka karamɔgɔ ko bɛɛ danna yen de El Kardawi mais a ko a filɛ ka mawuludu de kɛ a makitaw bɛ n bolo a dafalen a ko nka mɛ ale kan dɛ mawuludukɛla tɔw b'a fɔ ko alakira tun bɛ ala bato kojugu ko ale kan t'o ma mawuludukɛla tɔw b'a fɔ ko alakira jogo kun ka ɲi ko ale kan t'o ma ko ale kan bɛ jihadikɛla kira de ma ko ka mɔgɔw su ka kɛ jihadi kan a bɛ n bolo a makitaw bɛ ne bolo a dafalen alors sunamɔgɔw caman bɛ mawuludu kɛ minnu farala ninnu kan olu de bɛ kɛlɛ la mawuluduko la mais mawuluduko tɛ diinɛ ko ye fadenya kɛlɛ kɔrɔ dɔ de tɛmɛna arabuw ni pɛrisiw cɛ mawuluduko in de bɛ ta yen n'o tɛ kira ko ne ye fɛn min kɛ juma o juma ntɛnɛn o ntɛnɛn b'a kɛ jɔnni bɛ se k'a fɔ k'o man ɲi bilen mais ni i ye défaut min y'a kɛbaaw la mawuludu bɛ bɛn mais a ye nin bɔ a la a ma ban mais cɛ bɛ ka k'a fɔ ko mawuludu man ɲi ko fili caman b'a la a y'a fili dɔ kɛ k'u bɛ dɔ kɛ est-ce que mɔgɔ ninnu u ye kalan kɛ kira ka sahabaw tun bɛ dɔn kɛ kira yɛrɛ sigilen ɲɛna cɛkɔrɔba in tilala ka muruti k'u bɛ dɔn kɛ misiri yɛrɛ de kɔnɔ a kan bɛ sufuw de ma quoi komi sufuw b'u kunkolo kɛ tan k'u kɛ tan ka ala tɔgɔ fɔ k'u bɛ dɔn kɛ misiri yɛrɛ de kɔnɔ mais est ce que u hakili c'est à dire el gharadu marad arabuw de b'a fɔ el gharadu marad c'est à dire ne bɛ fɛ ko ka kɛ tan k'o ye bana yɛrɛ ye c'est à dire e mago tɛ tiɲɛ na bilen o e bɛ fɛ a ka to i ta de la ne mago bɛ nin na k'o ye bana yɛrɛ ye k'a fɔ k'u ye dɔn kɛ misiri kɔnɔ e ka Bukhari ni Muslimu ko dɔn tun bɛ kɛ kira ka misiri kɔnɔ kira yɛrɛ sigilen ɲɛna a muso b'a bolo yen fo a b'a ka fini biri a muso la cɛw ka n'o ye ka dɔnkɛlaw filɛ a ka misiri kɔnɔ e b'a ko mawuludukɛlaw bɛ dɔn kɛ misiri kɔnɔ k'o man ɲi o tuma na i bɛ tuubi de parce que i ye kira bɔ silamɛya la i bɛ tuubi de manil fard manil muhyi manil nasir manil kafi manil wahhab manil wadud manil karim واحد n'i ko dɔw bɛ kɛ misiri kɔnɔ ko i bɛ dɔnkɛlaw bɔ silamɛya la ko parce que u ye dɔn kɛ misiri kɔnɔ mais e yɛrɛ ka kitabu i ko kitabu min bɛ kuranɛ kɔfɛ ko kitabu min bɛ kitabu bɛɛ ɲɛ o ko kira tun bɛ sigi dɔnkɛlaw kɔrɔ kira yɛrɛ ka misiri kɔnɔ an ka an ka misiri namaralen ninnu ma kira ka misiri ko kira yɛrɛ tun bɛ sigi yen de ka dɔnkɛlaw filɛ a ka misiri kɔnɔ a bɛ to ka sahabaw ɲininka Éthiopien ninnu ka kun ka di kosɛbɛ u b'u suli ka b'u dakɔrɔ ka dɔnkili duman da k'u biri ka wuli ko n'o kɛra ko kira bɛ yɛlɛ ko kira b'a fɔ sahabaw ma ko cɛ ko di de ko cɛ ko di k'u b'a fɔ ko kira ye mɔgɔ ɲuman ye ko kira ye mɔgɔ ɲuman ye k'u bɛ ka k'o de fɔ ko kira ye mɔgɔ ɲuman ye ko n'o kɛra dɔrɔn ko kira yɛrɛ bɛ yɛlɛ nin bɛ Bukhari ni Muslimu de kɔnɔ a ye duman kɛ mun na n k'a ɲara dɛ n k'a ɲara ayiwa an ka faama nana k'a fɔ an ka faama nana monsieur le ministre ayiwa a y'a sɔrɔ kɛnɛ kan yan an bɛna kuma d'ale ma silamɛw ka minisiri ani diinɛw ka minisiri ni laadalakow ka minisiri ayiwa an bɛna kuma d'a ma falyatafaddal mashkuran muazzaza
الو نستقبل فضيلة الوزير الدكتور محمد ماركوني تفضل. الحمد لله رب العالمين. شروكي شنامي أباتي أمانو ده نقولو كلا تابا كتا لعنا تكابلنا يره على رأسه بشونا ده شروكي يالو شنفوا بلان نانكلنا ساندني شروكي يره ناي شنفوا بلان منه مي منا ياري كاتم ميكا أمنا لقى ساكي شونا أنفرفون نو سانجانو depuis ame mobili kono ame ka sheruke ka kuma lame ngo shumere kama ngwanga tele aduna ngo inerbe kase ngo anga yoro beje o ka fsa sheruke ka yoro jen ngo na ya jen ko mba bla doko no kanga franga ta yoro ndora ko ante me ko 20 minutes ndoko ama fam Ambura wajuri kera dora oti tara ne publicité ke kam publicité ke ka fo ko nyonte ko mo mana sama ko ne sana madro ko nyonte ngugo aywa Cherif Madane Haidara aywa anyonte mais abeni ka janda doni parce que ne boto ne ko ne bazin do shunna Cherokee ka bazin sans sabe to bati go nyina ne ba bati a mene sen benye ba ale fata mene na cho na shunda Cherokee a abeko ebe nyanda shunda farfoni kuma dorono ani walimalon kuma sabu kalaka jamana eba nyini ala fe e ka Cherokee nyon soro e ka jamana kono a Sheikh a Cherif Ousmane Madane Haidara ko corona ko fa in yakfuru biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin koni abana ramba di dorema Cherokee ama bayira da parce que njore kan nalla Cherokee tara Côte d'Ivoire ayaye akumera kumechomina ajara Cherokee da ka jada foka ke Cherokee rek mini ka nyina malita moluko neko Cheikh Amati Jan mango abenata atikuma Cherokee fa ambe yakoi parce que mega jada chona bawlo mbe ko rafanu doara ni shenafo fana ota fanu doara shenafo be chona ne bolo Cherokee tina be atina jara de abe kuma nga avion wuli ngata no fe doni balaka e ansadin mo wemere ko ko Cherokee nana ko alhamdulillah rabbil alamin Cherokee ne kun kono ko be mawluka ko de baranyina asimu geta akmene delege mbeta ake no fe est-ce que jitarawo e anga tu sauli to kata ko furunga anyene ko anga sika anda wa ko obet mawluka orobera o te ka anyene de no ante jeno yo ibaro bina ne ko me buya e chen ati dabla o kuma mene kenno ma akmen ga Cherokee redda Cherokee akurwata ba ne parce que o be se buya la chomna malen to so nyona o dumana jeda dron so be bulo fambe kabalaka na so re ka yara ka tatoe o te jahinde ana be yara no fe mawlu jama ama fo anyene mawludu farfuni kene dronte mais aunga famille la dina na mawludu e dina doye oye aunga famille ye akanga ke chura mini Cherokee afo chomina ni atteste la meya tanawere soso mali kono ya Cherokee ka be mawludu mi ke
ani mawlukira tɔw ne y'a lajɛ mɔgɔ min t'a lɔn e tɛ jamana ko kalama e b'a fɔ bɛ dɔ fɔ a nafa ka bon jamana kan n'a a kɛbaliya ye munna jama o jama n'a bɛ don i ka jamana kɔnɔ ne bɛ dɔw ye u b'a fɔ ko a kuma e se k'a dɔn langali quoi jamana ye responsable jamana le mɔgɔ kelen kelen bɛ fɛn bɛ don jamana kɔnɔ a bɛɛ de bɛ contrôler jamana responsable fɛ a bɛɛ de bɛ na n'a yɛrɛ ka wari ye o bɛ na kari le la o tɛ don kaba nɔgɔ kɔnɔ ka na o tɛ na dugukolo fana jukɔrɔ o bɛ na sira gɛlɛman de fɛ o bɛ na an ka transportw le la o bɛ na dumuni san an fɛ yan ka ji min an fɛ yan o bɛ joli don jamana ka budget kɔnɔna na ani commerçants kun silamɛya ko yɛrɛ ka bɔra kɛ Ablaye Jabate bɛ yan ale ye artiste ye o a bɛ yan a nana n fo sisan a ye Ablaye Jabate ɲininka ni artiste kelen ye a ka cachet fɛngɛ ka taa stade ni fɛnw fa jamana bɛ nafa min sɔrɔ a la a b'a lɔ an ta mawulu fana ko o fana ka bon a tɛ dabila Cherifkɛ ne y'a dabila n yɛrɛ b'a kɛ parce que e ta sa an nege bɛ n yɛrɛ la o e ta sa an nege bɛ n yɛrɛ la london ne bɔra mɔgɔw ye ne publicité kɛ n publicité kɛ ne y'a ye jama ma tugu n kɔ an ne ko mɛ ko nin fana ko Cherifkɛ ko ale terikɛ ye ne ye mais o kuma na jama ko nin ye a dama ko wɛrɛ ye wa Cherifkɛ san o san bɛ kuma nin fɔ e bɛ kuma nin kɛ kulonkɛ n'i ma kuma nin ta sɛbɛ la jama nege bɛ n yɛrɛ la koyi parce que e bɛ mɔgɔ mɔgɔ yira ta jama ka di bɛɛ le koyi n bɛ min fɔ ɲɛna ni min fɛrɛ dɔrɔn i bɛ jamana dɔn a ka di bɛɛ le da ne yɛrɛ min b'a yira a ka di n da parce que jama bɛ mɔgɔ ɲa a ka di e ye a nege bɛ n yɛrɛ la ko n bɛ minisiriya fɔlɔ ni minisiriya banna waati min na ni n yɛrɛ nana don wajuli la n fana bɛ kɛ dɔ fɛngɛ n yɛrɛ kɛrɛfɛ donc ale tɛ Ançars di ne y'o ta n tɛ kɛ Ançars bɛn sisan an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn san daminɛ ka na e fo k'e barakala général d'armée Assimi Goïta tɔgɔ la k'a fɔ ko i ni ce anw ka jamana président ba in président min don waliɲuman lɔn président de ye général d'armée Assimi Goïta ye anw ka premier ministre docteur général de division Ablaye Maïga waliɲuman lɔn premier ministre lo n tɛ kuma ninnu fɔra n kun fɛ parce que ko caman le bɛ kɛ ko dɔw kɔnɔna na o bɛ min fɔ n ɲɛna Cherifkɛ ka kuma na n b'a lɔ a bɛ n lɔ n tɛna lɔya k'a fɔ ko n bɛ président publicité kɛra walasa n ka to minisiriya la parce que a b'a vidéo b'a bolo ka taa k'a fɔ ko cɛ tun bɛ hey e bɛ si kɛ président publicité la remaniement na o bɛ tan ka bɔ yen e maloyani bɛ taa n bɛ min fɔra an ɲɛna a bɛ kɛ n yɛrɛ ye n'o t'a fɔ n tɛ mɔgɔ publicité kɛ dɛ n fana ka di n yɛrɛ ye dɛ an ka kuma can fana fɔ ɲɔgɔn ye dɛ n cɛbakɔrɔtɔ kana lɔ ka kɛ nkalon tigɛ minisiriya kɔnɔna na ten ka kɛ président publicité n t'o kɛra dɛ o bɛ min fɔ Cherifkɛ ma n ɲɛnɛ ko caman na n b'o le fɔra a fɛ Cherifkɛ e bonya bɛ jamana président yɔrɔ e ka waliɲuman lɔn b'o yɔrɔ ka la e lɔrɔ kan jamana ka sumali la ka la e lɔrɔ kan jamana ka basigi la hey an kana to mɔgɔw ka sa an ka o ka ɲuman bɛɛ fɔ n b'a fɔ ko Cherifkɛ dafalen don koyi mais n bɛ min fɔ aw ɲɛnɛ Mali jamana bɛ se ka waso n'a a ye an yɛrɛw bɛ se ka waso n'a ye Cherifkɛ n tɛna wajulila kɛnɛ kan parce que ne kuma yɛrɛ bɔ Cherifkɛ bolo ka di mɔgɔ wɛrɛ ma dɔrɔn Cherifkɛ jama bɛ se ka kɛ filɛ n'a ɲɛgɛrɛ parce que tellement que Cherifkɛ kuma ka dɔw da o sin k'a fɔ o y'an ka karamɔgɔ ka fɛn tigɛ k'a di minisiri ma o k'a di karamɔgɔ ma a ye sabali ka n ta fɔ ka taa o a ni karamɔgɔ bɛna baara yan Cherifkɛ a fɔ yen o k'a to n ka n ta taaba ni n taara e b'o bolo yan Ançars jama Ançars mɔgɔw b'a fo k'a barika la
Ançars international Ançars national ne ka ministre bara kɔnɔna ne ni a ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n ye a ka hɔrɔnya ni a ka marifa lɔ a kɔnɔna na siga si tɛ a la dɛ i n'a sɔrɔ Cherifkɛ yɛrɛ Ançars an ma dɔrɔmɛ kelen d'u ma o n t'a publicité kɛ dɛ a ye min kɛ n b'o de fɔra a ɲɛna Cherifkɛ e fana bɛ se ka waso ni Ançars ye kan kelentigiw lo jɛnɛba se ka kan kelentigiya dɔnkili on mana o la sisan dɔrɔn n bɛ se dɔnkili la dɔɔnin koyi mais ni y'a la sisan o bɛna yɔrɔnin tigɛ dɔrɔn ka taa bila a tɛna o sɔrɔ n da su na ko minisiri yɛrɛ tun bɛ dɔnkili la dɔw pɛrɛmɛ sisan n ka jɛnɛba se ka dɔnkili la a b'a jɛn t'a fɔ Cherifkɛ a ka di e yɛrɛ ye cogo min na i n'i ka denbaya a ka kɛ ten Ala k'a kɛ ten si ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'a di an ni e ma Ala k'e to jama ɲɛfɛ ka e kɛ jama jigi ye Ala ka silamɛya barika ni e ye ka e yɛrɛ barika ni silamɛya ye i n'i ka jama nana kɛ ka stade fa cogo min na ni a bɛ mɔgɔw wasokun bɔ n y'a ɲini Ala fɛ Ala ka jama wuli ten o waso kɔnɔna na ani si ani kɛnɛya ni farafoni kɔnɔna na Cherifkɛ dakuruɲɛ laban jamana président bɛ waso ne ye jamana premier ministre bɛ waso ne ye bon n yɛrɛ bɛ waso ne ye n waso ma di ni mɔgɔ ye dɛ n fana kan ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ mais n bɛ waso ne ye Cherifkɛ Ala ka hɛrɛ k'an ne ye ka sababu ɲuman kɛ an ne ye wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ministre Dr Mohamed Kone ministre min ka baara bɛnnen don diinɛ ko ni laada ko ma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka dakuruɲɛ fila la. An bɛ sira di ministre ma ale ka taa taayɔrɔ ka ca an bɛ sira di ma an bɛ sira di ma fi amanillah shukran lakum brok awa Aywa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aywa, an kila ala gɛlɛman yɔrɔw an kila ɲɔ walawala aw ye an bi walikɛlɛ de kɔnɔ n'o tɛ ala ka kɛlɛ tɛ kira ka kɛlɛ tɛ diinɛ ka kɛlɛ tɛ n m'a fɔ kɛlɛ in t'o ye dɛ n bɛ fɛ k'a fɔ de mawuludu ko kuma a t'i n'a fɔ a bɛ ko dɔ tiɲɛ silamɛya la walima a ka ko ala ye ko dɔ la o fɛn foyi tɛ ni balawu in yɛrɛ bɔyɔrɔ de ye yan ye wa o kɛlɛ de filɛ an dala nin ye yan ni diɲɛ wuli cɛ fɛn dɔ a tɛ se ka ban parce que minnu bɛ yan fɛ olu bɛ kɛlɛ kɛ yen fo ka t'u sa minnu fana bɛ yan fɛ olu bɛ kɛlɛ kɛ yen fo ka t'u sa o tuma na aw minnu n'u ta min mana bɛn yɔrɔ min na e yɛrɛ bɛ don kɛlɛ kɔnɔ ye ko in ye nin dama de ye ala ka hakili ɲuman d'a ma nka nin kɛnɛ in kan n bɛ wele min da mawuludukɛla bɛɛ ye a denmisɛn ni maakɔrɔba bɛɛ n b'a ɲini bɛɛ fɛ ala kama ni min bɛ kuma mawuludu ko ka kuma kan dɔrɔn ni bonya ni karama ye n'i bɛ fɛ ka na ni dalilu dɔ de ye na ni o ye mɛ kana mɔgɔ neni kana mɔgɔ jaabi an dɛmɛn'o ka mawuludu tɛmɛna mɔgɔ jaabi kan alors n'i ma ɲɛ i bɛ jaabili kɛ dɔrɔn a kɛ komi ala y'a fɔ cogo min na billeti hiya ahsan ni min fɔ cogo ka ɲi i bɛ fɛ mɔgɔw k'a faamu u y'a faamu mɛ ka n'i ta sara ka n'i ta sara aya u bɛ ka kuma caman fɔ kuma jugu caman fɔra mawuludukɛlaw ma kuma jugu ca bilahi a makitaw bɛ n bolo a ko hali ka dulɔ min k'o ka fisa i ka mawuludu kɛ ko parce que ko dulɔ min ye jurumu de ye ko mɛ ko mawuludu ye bidiya de ye ko bidiya ka jugu jurumu ye y'a dɔn a ko gɛlɛyara mɛ nin si tɛ baasi ye sariya tɛ yen an k'a fɔ an bɛ ninnu jaabi an bɛ se k'u jaabi mɔgɔ ka hakɛ ye droit de réponse ye mais n b'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ mɔgɔ si kana ninnu jaabi minnu ye dɔgɔyalima kɛ o minnu y'a fɔ fɔcogo ɲuman na o a kana mɔgɔ si jaabi mais a yɛrɛ bi kuma minnu fɛ
a bɛ dalilu d'u ma u k'a faamu a banna u ka dalilu faamu dɔrɔn ka ko in yɛrɛ tiɲɛ n'a nkalon dɔn o la u bɛ lafiya ala ka hakili ɲuman d'an ma an bɛ nin na comme an ye labɛn kɛ parce que donba ninnu na kuma di yɔrɔ ka ca mais ni ala sɔnna mawuludu denkundiw de la an bɛ se ka kuma ni diinɛ ye ka wasa mɔgɔw ka se k'a faamu o de la an kɛlen bɛ ka labɛn min kɛ ka bila denkundi ɲɛ ni ala ye an si jɔ k'o kɔnɔ silamɛya yɛrɛ mago bɛ mun na kiraw cira mun kama mais ala tɛ se ka ciden ci an ma ni kun dɔ t'a la o tuma na kiraw cikun ye mun ye ala fɛ kiraw nana mun fɔ an ye an yɛrɛ ka kan ka mun kɛ nin saba ni ala sɔnna ni ala ye dɔgɔkun yira an na an bɛna nin walawala aw ye sufɛ insha Allah kira ala ye kiraw ci an ma mun kama kiraw nana mun fɔ an ye an yɛrɛ ka kan ka mun kɛ wa diinɛ ko banna ni y'a f'u ye a banna dɔwɛrɛ tɛ yen bilen ayi i bɛ kalan dɛ e yɛrɛ min bɛ ka ne ka namu minɛ e bɛ fɛn caman dɔn ne t'a dɔn mɔgɔya y'o de ye o kabini ala ka diɲɛ da dɔ ye dɔ dɔn dɔ t'a dɔn kana dan kalan ma kɛ arabu ye n'i ka mɔnturu kɔni tiɲɛna i b'o di horloger de ma o b'a dilan o ye diyagoya ye n'i tɛ se mɔnturu dilan la kɔni kumana i yɛrɛ ye dɔ kun f'i ye i ye dɔ kun jɛ diɲɛlatigɛ y'o de ye mais diinɛ n'an y'a bila yɔrɔ min na n y'a fɔ a ye diɲɛ wuli b'a sɔrɔ yen kumana ala kira sallallahu alaihi wa sallam ala jɔra nali ka min kɛ ala m'a bɔ kabakolo la ala m'a bɔ kabakolo la a tɛmɛna n'a ye a ka latigɛ tɛmɛ siraw de fɛ ala kira fa tɔgɔ ye abdullah a ba tɔgɔ ye amina ala nana furu latigɛ abdullahi ni amina cɛ ka na ni kira ye sallallahu alaihi wa sallam ni ɲɔgɔn na kalo de la u b'a fɔ ko ni maa min ye mawuludu kɛ ko kira bangena nin kalo in tile 12 ko o tigi ye mawuludu sigi de ko kira sali ko a bɛ ka k'o de fêter ko parce que ko kira sara nin kalo ye tile 12 mais ɲininkali ye mun ye o olu karamɔgɔba yɛrɛ bɛ sɔn ka nin fɔ olu ɲinɛna k'a fɔ innamal a'malu binniyat ko bɛɛ bɛ kɛ ni ŋaniya de ye i ye ko min labɛn ala ko kama ni ŋaniya min ye k'o de y'o ye mais karamɔgɔba de bɛ k'a fɔ ko ni maa min ye mawuludu kɛ tile 12 ko a b'i n'a fɔ i ye fɛti de kɛ kira sali la k'o kɛra tile 12 kumana ŋaniya tɛ yen wa olu ɲinɛna ŋaniya kɔ el gharadu marad fo a ka kɛ ne ta ye k'o ɲɔgɔn bana tɛ yen dɛ o mago tɛ dalilu la n'o tɛ u ye filiba de kɛ yan fili belebele kira bamuso nana jɔ ni kira ye kalo 9 dafara ka bɛn dɛnɛnsuba dɔ ma mɔgɔ tarawele kira belebele in a ɲɛfɔ a ko kira yɛrɛ bangena ka na dugukolo kan a kɛra ntɛnɛn dɔ su fɛ o y'a sɔrɔ su kora fo ka taa se fajiri kɛnɛ bɛna ci fajiri kɛnɛ bɛna ci tuma min na belebele sɔrɔla ka na diɲɛ kɔnɔ na o yɔrɔ la sa ni muso bɛna jigin tamasiɲɛ minnu mina n'o ye kɔnɔbara dimi ye a bɛ fɔ o ma tin dimi musokɔrɔba in nana kɔlɔsi ko dekun dɔ b'a kan وودعته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ كالبدر ليلة التمام ako kira bamuso nana kira belebeleba in bɔ ka bila diɲɛ kɔnɔ alamulu huda diɲɛ laban kira ani kira laban hikima tigi ani mɔgɔ bilasira tigi ko a nana diɲɛ kɔnɔ a bamuso y'a bila diɲɛ kɔnɔ ntɛnɛn fajiri da nin kalo in tile 12 a bɛ ka yele yele i b'a fɔ kalo badiri su
نعم ويجب علينا معشر الحاضرين والسامعين القيام إلى ذكر ako ni kira asira kira bange yoroma kitabu tigi ko abi nyini anve ko nyini ni tede abi wajibi ya anga wuli ka anjo bonye kama ala kira bange na bismillahirrahmanirrahim aywa ola ala kira sallallahu alaihi wasallam abangena nin cogoya in na o tumana aw minnu jɔlen don a b'aw jɔlen to an bɛ miniti 2 di hami min banna k'a fɔ an jɔra ala kira belebele de ka bangeni yɔrɔ la an filɛ o miniti 2 de la aw ka kuma ala fɛ a ka mali fana kalifa gɛlɛyalen ko fana fara a ka dugawu kan a ka mali kalifa ala ma ala ka mali kɔlɔsi ka burkina kɔlɔsi ka niger kɔlɔsi ka côte d'ivoire kɔlɔsi ka laginɛ kɔlɔsi ka a tɔgɔ ye di senegal kɔlɔsi ka farafina bɛɛ kɔlɔsi ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ a bɛ ŋaniya ɲuman siri sanji ko la ani jamana ninnu kisili miniti 2 an b'an da de Fatiha ta nka yanni Fatiha cɛ a ye tɛgɛrɛ ni fɔ n k'a ɲara mɔgɔ ma sɔrɔ quoi